Mesdames et messieurs, bonsoir et bienvenue sur la radio Djekafo 100.7 MHz. Bienvenue dans cette émission, le débat politique. Une émission hebdomadaire tous les dimanches de 21h30 à 23h10. Une émission qui donne la parole aux auditeurs, aux hommes politiques, etc. Et bienvenue. Ce soir, tout est confié à notre directeur Aboua Diabaté. La mise en onde est assurée par Ahmed Diakité dans votre studio. Vous avez Sekou Traoré et Mahamadou Maïga pour la présentation de l'émission. Bienvenue à tous et à toutes. Tel muso demseni ani mabakoro ame choufe foli kengere kadi au belajele ma munu kan lame yoro suru ani yoro jan sanfɛ munu kan lame zeno sanfɛ ni wagati na walikele aw munu kan sui YouTube sanfɛ ni wagati na foli beleleba amade au belajele ma dante foli mina bishuna nga baro belajele kalfalo anga nyema la Aboua Diabaté do fiensira u kalfalen bɛ Ahmed Diakité la aw ka kuma so kɔnɔ yan Sekou Traoré ka fara Mamadou Maïga ka ka jamkan mandi do min nan ko ma ko débat politique ale émission abela se aw ma dimanche ka daminɛ 21h30 la ka taa se 23h10 ma ale bɛ kuma di politique mɔgɔw ka taa se lamɛnnikɛlaw ani ma caman wɛrɛ cogo min na an bɛ se ka kuma fɛn minnu bɛ jamana kɔnɔ olu kan aw bisimila an ka kɛnɛ kan su in na an nisɔndiyalen don kosɛbɛ ka d'a kan bi ye seli ye bi ye paki ye ni o ye an balima chrétienw olu ka seliba o ye bi ye donc o la an bɛ fɔlɔ ka foli de di olu ma ka san ye ɲɔgɔnna caman yira an na ka kɛ bonya san ye ka kɛ bonya seli ye ka kɛ karama seli ye haminako baw ala ka kɛ olu nɔgɔya sababu ye ayiwa ka tila ka matigi fana deli a ka hɛrɛ kɛ an ye ka da kan an sigila jamukan kɔnɔna na hɛrɛ la an ka wuli hɛrɛ fana na o de la radio Djekafo fana ye jamukan kɛrɛnkɛrɛnnen sigi sen kan min daminɛna kabi bi wa nato senna fo ka taa se sini ma paki o fɛti hukumu kɔnɔna don an bɛ foli di aw bɛɛ lajɛlen ma nin ye an don kan ye an ka jamukan kɔnɔna na ne kelen tɛ ayiwa i n'a fɔ n y'a fɔ cogo min na ne ni Mamadou Maïga anw de bɛ jamukan kɛ ɲɔgɔn fɛ n bɛ kuma d'a ma a bɛ foli kɛ an ka mɔgɔ wililen maa minnu ye a bɛ da don olu la an bɛ sɔrɔ k'an ka babu k'o ɲɛfɔ jama ye ka tɛmɛ ni an ka babu ye Mamadou i ni su. Sekou Traoré i ni su ka an ka technicien fɔ Ahmed Diakité ka radio la balatigiw bɛɛ lajɛlen fo Mali kɔnɔ Mali kɔ kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la an ka diaspora an tɛ ɲinɛ o kɔ an y'a fɔ cogo min na sabula jamukan ye u y'a kanu kosɛbɛ ka daminɛ Faransi ka taa États-Unis Chine Japon Corée ka taa Mali fan bɛɛ lajɛlen fɛ jamana kɔ kan jamana kɔnɔ i y'a fɔ cogo min na ne tɛna segin kɔrɔfɔtɔ kan tuguni sabula n'an ko an bɛ don foli kɔnɔ an bɛ foli lase an balima chrétienw ma n'o ye communauté chrétienne ye k'a fɔ ko bonne fête de Pâques ni Ala sɔnna hali sini fɛnɛ ni ma fili baara tɛna kɛ sini sɔnbɛlen don o na kɛ sababu ye bi su na tuguni mun y'an ka mawulidenw ye an n'u ka se ka taa yɔrɔ jan kuma yɛrɛ kɔnɔ o tɛmɛnen kɔfɛ i y'a fɔ cogo min na an ka bi mawuliden ye maa saba ye Sekou maa fɔlɔ ale ye Alassane Dembélé ale ye président ye parti politique min bɛ wele ko min kɔni ANCD Maliko ale ye membre fana ye mun ye k'a fɔ IPAC ye jɛkulu min ni parti politique farala ɲɔgɔn kan o parti politique yɛrɛ olu de ka wulikajɔ bɛ san nin waati in kɔnɔna la a b'u parti politique maa 100 kunkan fɛ olu de fara ɲɔgɔn kan ni ka se k'o baara kɔni kɛ maaw na se k'a ko dɔn a yɛrɛ sigilen kɔnɔ sabula a bɛ kɛnɛ kan yan nɔ maa filanan ale ye El Béchir Thiam ni ye ale fɔ ale fɛn tɛ maa dogolen sabula maa minnu b'a dɔn kosɛbɛ kabi waati jan mun ye sifinnakaw bɛ an ka jamana kɔnɔ n'a fɔ ma ko kɔni minnu wulikajɔ kɔni kɛ révolution kɔnɔna la o mouvement caman bɛ a tɛmɛ bɛɛ lajɛlen fɛ jeune leader dɔ bi katikaw fana fɛ yen ni ko El Béchir Thiam bɔlɔlɔsiraw fɛ tɔnjɛkulu kɔnɔna la maa dogolen tɛ maa sabanan ale ye Ntoba Diallo ye ale tila ka tɛmɛ an ka nin sira in fɛ ale bɛ jɛkulu min wele ko min kɔni ye CDI médiation internationale olu ka jɛkulu hakilina fila foyi t'olu la wagati min na ni bɛn kan ka sabati jamana kɔnɔ o wulikajɔ kɔni kɛ ni ka se ka na ni bɛn fanga ani fanga sinaw ni ɲɔgɔn cɛ walima bɛn jamana hali ni baarabila ko bɛ senna ka ni k'o baara kɛ o caman kɛ sabula maaw hakili b'a la wagati min na Ala ka hinɛ Ibrahim Boubacar Keita ale ni Soumaïla Cissé san 2018 crise wulila wagati min na u ye jɛba kɔni kɛ yasa ka se ni maa fila ka se k'u kanbɛn a kɛra ko ye komi ni a diyara maliden bɛɛ lajɛlen ale y'o tɔn fɛnɛ ɲɛmaa dɔ ye sabula a bɛ ɲɛmaa tɔgɔ la nin y'an ka maawalen saba i y'a fɔ cogo min na barolasigi bi an bɛna da don kumakan fila saba kɔnɔna la a fɔ ma ani divers kumakan fɔlɔ o ye wulikajɔ min kɛlen bɛ ka kɛ bi n'a fɔ ko relecture de la charte des partis politiques n'o ye parti politique yɛrɛ ka mun kɔni ye hakɛw ɲininiw ani ka se ka bɛnw sabati cogo min na ani mun kɔni ka se ka parti politique yɛrɛ ka kumakanw ka se k'u sɛgɛsɛgɛ u bɛ kan ka taa taabolo minnu fɛ o baara min bɛ sen na sisan ka kuma o kan o waati kelen kɔnɔna la la concertation des forces vives de la nation o ye Mali denw ka se k'u bɛɛ ɲininkali kɛ Mali kɔnɔ Mali kɔ kan ka se ka kuma parti politique ka wulikajɔ kan o bɛ sen an ka ɲɛmaaw fɛ bi ni ma fili maaw b'a kalama Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan sabula hali an ka consul ni ambassade kɔnɔ a baara bɛ kɛ sen na bi n'an tilal'o la mun ye baarabila tun bɛ sen na n'o ye SENABEF-maw ye n'o ye banques ni mun kɔni ye cakɛyɔrɔ caman ye olu tun ye baarabila dɔ boloda nka ni ma fili u y'a daminɛ nka a kun kala ka tigɛ sabula ni ma fili suspension ni ma fili da dun o la i bila k'i da don kɔrɔfɔ la a n'a fɔ ma ko divers tɛ dɔwɛrɛ ye n'an bɛ se ka mun fara ko kan yan na ka ban o baaraw na kan fɛ Sekou Traoré. Merci Mamadou Maïga an bɛ fo kosɛbɛ ka walawalaliw la sisan an bɛ taa ni jamukan ye YouTube sira
o fɛnɛ bɛ Ahmed Jakite cɛ kelen yɛlɛmabolo caman o tuma a bɛ nɛgɛw la YouTube fana b'a bolo nin de ye faso jɔ ye an b'a fana fo kosɛbɛ yanni an ka don an ka babu kɔnɔna na sisan an bɛ taa ɲɛfɛ an b'a to kɔnɔni ka pan tigi yɛrɛ bolo i n'a fɔ an b'a fɔ cogo min na ka kɔrɔ an ka mɔgɔ wele an bɛ kuma di u ma donc u b'u yɛrɛ fɔ jama an bɛ sɔrɔ ka taa ni an ka babu ye an bɛ fɔlɔ maa min na o ye Ntoba Jalo o tuma ale bɛ CDI la professeur d'anglais fɛnɛ don kosɛbɛ Ntoba welcome in show Traoré i yɛrɛ ni so jɛ ka fɔ lamɛnbagaw an b'aw bɛɛ fo so in na ala ye an sigi hɛrɛ la débat ala ka kuncɛ hɛrɛ la an nana so in na a ka wele jaabi an kɔni an b'aw ka bɛɛ la waati bɛɛ jamana ko an tɛ sɛgɛn an tɛ ɲina donc o de y'an nakun ye so in na ok merci bien n'an bɔra ale fan fɛ an bɛ taa El Bashir Cham jeune leader Katikaw fɛ yen El Bashir ni su n b'a ni su n ba ka foli lase Jɛkafɔ baarakɛla bɛɛ lajɛlen ma an lamɛnbaga bɛɛ lajɛlen Mali kɔnɔ ani Mali kɔ ka foli lase u bɛɛ lajɛlen ma fɛn min ye n kɔrɔw minnu bɛ plateau la mais ko bɛ débatteur ka foli lase u ma ko nin y'an sigilen Mali ko kuma la kuma o kuma n'a bɛ bɔ an da Ala k'a to jamana bɛ gɛlɛya min kɔnɔna la a fura ka se ka sɔrɔ a kɔnɔna la amina maa weleli sabanan Alassane Dembele Alasko ni su n b'a ani su n ba effectivement ne tɔgɔ Alassane Dembele u bɛ n dɔn ni tɔgɔ min ye kosɛbɛ jeunesse bɛ n wele Alasko ne ye ANCD Mali ale ye parti jɛkulu ye min sigiyɔrɔ bɛnnen don commune 1 ma précisément quartier Badianbugu ani dugutigi Badianbugu dugutigi ka so man jan n'o ye Solomani Fadiga ye ok donc nin de y'an ka mɔgɔ welelen saba ye sisan an bɛ don an ka babu kɔnɔ aw bɛ to lamɛnni na ka da kan ni waati dɔ sera nɛgɛjuru sira fana bɛna labila aw ye cogo min na aw bɛ se ka weleli kɛ ɲininkali min bɛ aw bolo ka kɛ ni maa saba kunna wali kelen farankan minnu bɛ aw bolo aw bɛ se k'aw da don olu la k'u walawala jamukan na donc a ye lamɛnni kɛ aw kana cɔ kelen kan pan aw kunna an bɛ don babu kɔnɔ joona Ntoba Jalo an bɛ t'i fan fɛ i n'a fɔ Mayiga bɔra k'a fɔ cogo min na an ka babu la barosen na bi su in na an y'a ye parti politigiw u ka charte a relecture n'o bɛ tali kɛ parti politigiw yɛrɛ a taasira a n'a nasira ye jumɛn u ta n'u bila o sariya kisɛw n y'a dɔn yɛlɛma dɔw bɛna don u la ko in kɔni kɛlen a kɛlen bɛ dagaba wuli ye bi parti politigiw ka wulikajɔ fanga bonyanen don kosɛbɛ u bɛ ka fɛn caman caman fɔ ayiwa e yɛrɛ hakilila ye jumɛn ye nin ko in kan i y'a ye cogo jumɛn de la lamɛnbagaw aw ni so Traoré ka question diyara n ye i ye min fɔ sisan parti politigiw ka u ka charte ka réélu an bɛ bi bɔlɔlɔ siraw kan gɛrɛnw na suguta siraw kan a débat bɛ parti politique yɛrɛ n'an y'o ta bakuruba la parti politique yɛrɛ u sigira mun de kama parti politique ni ne ma fili ma ɲɛna parti créé kun fila t'a la a bɛ créé de maa dɔw de bɛ jɛ maa mun ka yeta ye kelen wagati min kɔnɔna la ka tɔn dɔ sigi n'an ko ma ko parti politique n'u ka fanga ɲini parti politique ka baara tɛ dɔwɛrɛ fanga ɲini kɔ bon fanga bɛ ɲini sira mun ye fɛnɛ u bɛ o fɛɛrɛ dɔn u yɛrɛ ma yen nɔ mais ka kɔ o ɲɛ ni an ye u ka sisan kuma min bɛ sen na bi n'u ka dɔw b'a la k'a fɔ ko ka parti politigiw ci dɔw b'a la k'a fɔ ko non k'a tɛ ci ko ka kɛ parti ba 4 ye dɔw b'a fɔ ko non ko parti ba 5 bon Segu ne kɔni bɛ min ɲini maliyɛnw fɛ Mali bɛ waati min kɔnɔna la komi sisan on a tellement de défis à relever défis ka ca kojugu transition kɔnɔna la défi min bɛ a ka ca bon min kan ka relever joona an ma tila o la fɔlɔ bon n'a nana dɔwɛrɛ fara kan yala ko tɛna caya an bolo wa. e bɛ fɛ ka mun fɔ e yɛrɛ fɛ nin wagati tɛ sisan ye quoi. wagati relecture de la charte des partis politiques n bɛ se k'a fɔ ko sisan don parce que adama an bɛ yɔrɔ min na sisan démocratie nana Mali kɔnɔ ka se san 92 de 1992 ani sisan cɛ a bɛ san dama bɔ bon o san kɔnɔna la 92 tiɲɛ ani 2025 tiɲɛ u tɛ kelen waati min na o créé la hakilina min kɔnɔna la sisan jamana bonyana adamadenw cayara hakilinaw nana caya donc moi je crois que ni ɲɛmɔgɔw fana y'a ye fana k'a fɔ ko parti politique an k'u ka charte n'u ka u bɛ régir sariya min ye an k'o fana ta ye k'a bɛn bi réalité ma o tɛ kojugu ye ne kɔni fɛ dɛ o tɛ kojugu ye parce que ni ma fili ma ɲina loi min bɛna réélu sisan o de ye n'an ko ma ko loi numéro 05 047 du 18 août 2005
o charte parti politique u kan ka taa sira min fɛ a sira tracé don ka bila o kɔrɔ mais yala u bɛ ka taama o fɛ wa u tɛ ka taama o fɛ wa o fana ye n'a ta don an kɔni an bɛɛ maliyɛnw ye an bɛɛ malidenw ye a bɛ ka k'an bɛɛ ɲɛna a bɛ ka c'est à dire an bɛɛ sigilen ɲɛ b'u la fɛnɛ ɔ bon sisan Traoré k'a fɔ ko nin waati kɛrɛnkɛrɛnnen ko ka réforme ko ka charte la ne fɛ kuma min don a daminɛna depuis ni waati min na ni assise kɛra maaw y'a ala ɲini a yɔrɔ la assise kɛyɔrɔ la mais min bɛ n kabakoya dɔɔni n'u fɔra assise kɔnɔna la o de ko ka parti politique ka a dɔgɔya ka dɔgɔ a nombre la mais n bɛ ka min mɛn mɔgɔw da kɔnɔ o tɛ dɔgɔyalen o ye k'a bɔ yen pewu bon ne t'a dɔn o hakilina bɔra yɔrɔ min na parce que ni ma fili ma ɲinɛ autorité kɔni bon n kɔni m'a mɛn u da mais Ntoba est ce que a waliyali a tɛna kɛ sariya sunba sɔsɔli ye kɔni ka u ka charte relier non a tɛ ko ye parce que ni ko ma a tɛ ko an bɛ ka baara kɛ waati min kɔnɔ n'o ye assise ka recommandation ye assise de y'a fɔ ko ka dɔ bɔ parti politique la o mais mɔgɔw bɛ ka min fɔ sisan n'o o taara bon n bɛ se k'a fɔ multipartisme bɛ yen ne ma fili o bɛ Mali kɔnɔna na ne nin kɛra est ce que o t'o bɔlen y'a ma kɔni multi kɔrɔ jumɛn ko caman hali ni fila dɔ o multi ye o hali ni parti kɛra fila ye o caman ye o donc mais ka dan sigi a cayali fana na ka taa fɛ est ce que c'est pas contre le multipartisme aussi bon ni n'an ye constitution ta ou bien constitution kɔnɔ hakɛ dɔ bɛ yen k'a kana tɛmɛ o kan hakɛ tɛ yen nɔ on dit que le Mali est un pays république la forme républicaine laïque il y a la liberté d'association des partis politiques hakɛ tɛ yen mais ka hakɛ sigi a la n'o kɛra dun ayi est ce que hakɛ bɛna sigi ko ka dɔ de bɔ a la ani ka hakɛ sigi est ce que o ye kelen ye ma da la ok donc an bɛ tila ka na an bɛ taa El Bashir fanfɛla la sisan jeune leader a Kati El Bashir hakilila ye jumɛn ye nin babu in kan fɛn min ye parti politique ka charte min bɛ yen k'a lajɛ ko kura e yɛrɛ fɛ fɛn bɛ cogo di ne bɛ yɛrɛ ɲininka mun nana ni nin kuma ye quoi mais n'i y'i yɛrɛ ɲininka i bɛ tila ka jaabi ye un coup parce que mɔgɔ minnu nana fanga la n'u nakun ye walasa u kana taa sisan donc n'i tɛ fɛ ka taa maintenant i bɛ mun kɛ minnu bɛ yen nɔ maintenant k'u ka jɛkulu sigilen don ka fanga ɲini ka fanga labaara minnu bɛ yen nɔ maintenant k'u ye politique choisi k'a fɔ ko u bɛ don politique la i bɛ fɛɛrɛ kɛ k'olu de bɔ yen fɔlɔ pour que i ka to fanga la et moi je pense que clairement il faut le dire honnêtement ça c'est général Moussa Traoré en téléchargement général Moussa Traoré en téléchargement parce que an nana an tɛ fɛ ka taga quoi an tɛ fɛ ka taa sisan quoi sinon nous parti ciko kuma bɛ yen nɔ ka dɔ bɔ parti nombre la on est d'accord avec ça mais mun na k'a ci ka bɔ yen pewu mais est ce que ciliko kuma fɔra o b'a kɔnɔ wa non mais ni mɔgɔ fɛn fɛn lecture kɛ transition taabolo la i bɛ faamuyali kɛ quoi transition n'a bɛ fɛ ka baara o baara kɛ il passe d'abord par des videomans par un réseau un canal de communication olu de bɛ fɔlɔ ka a promotion kɛ fɔlɔ n'u mago bɛ mɔgɔ fɛn fɛn la k'o mangoya k'o don kaso la ou bien k'o forcer k'o bila tungalataga la o bɛ bila videomaniw ka bolo ka videomaniw b'o manjuguya ka tɔgɔ cɛn ni burujali sugu bɛɛ da o kan ka mɔgɔ lajugu o la donc i b'a mɛn ni kiiri ma o minɛ i b'a ye o tigi bɛ jamana bila an nana ye k'a fɔ ko parti politique ka dissolution ko kuma an bɛ k'a mɛn o canon de communication kelen dɔ fana fɛ donc o kɔrɔ tu t'a la ta t'a la parti citɔ de don quoi mais est ce que n'i ko k'i bɛ bɔlɔlɔ sanfɛ kumaw ta est ce que o ni jamana ɲɛmɔgɔw fana ka kuma ye kelen ye wa malheureusement i bɛ min bɛ bɔlɔlɔ sanfɛ i bɛ tila ka jamana ɲɛmɔgɔ fana taalen o sira kelen de fana fɛ malheureusement i m'a ye n y'a fɔ n ka kuma daminɛ la i bɛ fɛn o fɛn kɛtɔ ye n'i ye fɛn fɛn mɛn bɔlɔlɔ sira fɛ canon de communication dɔ fɛ a bila i kunna ko o de kɛtɔ don parce que depuis un certain temps campagne de wulila campagne de dénigrement de wulila contre la classe politique depuis fort longtemps et malheureusement c'est un fils de la classe politique qui était aux manœuvres en la personne de Dr Choguel Kokala Maïga waati min a kɛra premier ministre ye Choguel y'a ka premier ministre bɛɛ kɛ a ma se ka yafa mouvement démocratique ma mun na parce que olu y'ale ka mentor ka fanga dafiri ni o ye général Moussa Traoré binjeni fanga nun tɛ foro a tɛ fiyɛ le fait que mɔgɔ minnu fara ɲɔgɔn kan Moussa Traoré ka fanga dafiri Choguel ka mentor de tun ye Moussa Traoré Choguel ma ɲina a ma yafa
donc a fɛnɛ kɛlen ka fanga dɔ sɔrɔ une portion de pouvoir n'o ye premier ministre ye il en a profité maintenant pour k'a venger mouvement démocratique là et a kɛtɔ k'o kɛ a ɲinana k'a fɔ k'a ye classe politique de fragiliser mɔgɔ minnu ye ale Choguel nommé k'a kɛ premier ministre ye ni o ye sɔrɔsiw ye pendant que olu bɛ ka baara kɛ k'u ka rang resserrer Choguel était en train de travailler à détruire la classe politique à affaiblir la classe politique a b'o kɛ waati min na a kun t'a dɔn k'a fɔ ko ale bɛna bɔ premier ministre in na ale bolo ale bɛ premier ministre in na taalen ɲɛfɛ ni sɔrɔsiw bɛ fanga bila ale de bɛ yɛrɛ ta u bɛ fanga passer ale ma donc a ye nin baara bɛɛ kɛ k'i jigi da o de kan malheureusement mɔgɔ i bɛ ko kɛ don min na i miiri sini na quoi a b'o kɛ don min na il était fier de faire ça et aujourd'hui il fait parmi les victimes de cette situation de ce combat qu'il a mené contre la classe politique et puis danger min bɛ a la i b'a dɔn parti politique créera fanga ɲini ni fanga la baarali de kama donc n'i y'o mɛn dɔrɔn i bɛ kalata de mɛn les urnes bon n'a ye olu sen bɔ fanga ɲini na sisan a bɛna taa fanga ɲini bila min marifa o bɛ situation d'instabilité de créer jamana kɔnɔna la parce que fanga tɛna ɲini tuguni dans les urnes mais ɲɛmɔgɔ bɛna imposer par les armes et là ça va être très difficile. Mais El Bachir Assis de y'a laɲini kɛ k'a fɔ a nombre ka se ka dɔ bɔ a la o ye jamanadenw yɛrɛ kumakan ye maintenant n'a kɛra o kɛcogo la e b'o faamuya cogo di. mais e bolo ko u mago bɛ jamanadenw kumakan na wa Assis min y'a demandé ANR o min y'a demandé ko ka dɔ bɔ parti politique la o jamanakɔnɔdenw ka laɲini tɛmɛnen kɔfɛ transition kɔnɔna la Choguel ko la Mayiga yɛrɛ m'a fɔ ko parti min créera k'a bɛ 100 bɔ wa donc est ce que u ye jamanakɔnɔdenw ka kumakan ta en compte wa parce que jamanakɔnɔdenw bɛ wele k'u ɲininka fɛn caman na u bɛ fɛn caman fɔ mais après olu yɛrɛ bɛ tila k'u sigi k'a woloma maintenant min bɛ olu yɛrɛ bakun arranger min b'olu ka pouvoir consolider u b'o o ta mais jamanakɔnɔdenw bɔra ka kuma min kan ni jamana ka nafa b'o la jamanakɔnɔdenw ka ɲɛtaga bɛ o la a caman bɛ yen nɔ maga tɛ ko caman na o sinon Assis de y'a demandé ko parti politique ka ca ko ka dɔ bɔ a la mais ni aw yɛrɛ tilala ka 100 ni kɔ kelen sinon de 91 92 kana bila 2020 na parti politique minnu ye jamana mara u ye parti 200 de créé o mais munna bi on parle de 399 partis politiques o ye 400 yɛrɛ ye quoi donc ça veut dire que en 20 ans 30 ans u ye bɛ ka daji tu politique mɔgɔ minnu kan olu ye parti 200 donc e yɛrɛ ka ye la fɛn laɲini ye jumɛn de ye sisan. non mais ne y'a fɔ kuma daminɛ la fɛn laɲini tɛ dɔwɛrɛ dɔrɔn c'est l'accaparement du pouvoir quoi an tɛ fɛ ka taa ka bɔ fanga la donc minnu ka baara ye fanga ɲinini ye maintenant an bɛ olu éliminer k'olu bɔ k'o bin donc o ye plus u b'olu casser plus u bɛ mɛn fanga la laɲini foyi t'a la o kɔ ne bolo quoi. d'accord donc an bɛna Alassane Dembele fanfɛla la Alassane i ye ko in ye cogo min na parti politique ka relecture yala e b'a bila minɛn jumɛn de kɔnɔ nin wagati in na. Bon, mais lamɛnnikɛjɛkulu bɛɛ lajɛlen fo fɛn o fɛn tous les auditeurs qui sont branchés actuellement ni heure la radio Jekafo kan ka direction ni animateur minnu bɛ k'an ɲininka ka co-débatteur fila fana fo u ka wuli ka jɔ la jamana ye kuma la tiɲɛ tɛ ban politique yɛrɛ kɔnɔ an ka rôle ye de c'est d'informer c'est à dire ka kunnafoni di ka mɔgɔw sensibiliser ani ka mɔgɔw population éduquer o de kan ka kɛ politique mɔgɔw bɛɛ ka baara ye wagati bɛɛ kɔnɔna na yɔrɔ bɛɛ lajɛlen na o de kan ka kɛ parti ɲuman bɛɛ ka baarada ye ka mɔgɔw informer ka mɔgɔw sensibiliser ka mɔgɔw éduquer population malienne c'est-à-dire en tout lieu et partout sur l'ensemble du territoire national o de y'an ka rôle ye maintenant pour revenir dans les débats kana débat kɔnɔ a bɛ hakili to parce que bamanankan foli k'a fɔ ko tubabukan foyi tɛ ɲagami a la a ma nɔgɔn mais hakili b'a to faamu ka yira u la dɔrɔn an bɛ débat in an b'a centrer bamanankan na k'a fɔ ni hakilata min sɔrɔla gouvernement fɛ ne b'a fɛ ka fɛn kelen dɔrɔn de fɔ u ye a k'o faamu dɛ coup d'état de kɛra Mali la transition min bɛ yen coup d'état de kɛra mais a précision d'a ma constitution ma dafiri dɛ ils avaient le choix minnu tɔgɔ impliquera coup d'état in na ils avaient le choix an jeune ɲɔgɔnw don c'est vrai que marifatigiw don mais droit u tun bɛ se ka dɔ in kɛ ka gouvernement Mali sariya sunba k'a dafiri ka baara kɛ ni o hakilinata ye an'u ka miiriya ye o tun bɛ se ka faamu mais olu ye sariya to yen mun kama parce que peut-être que ne yɛrɛ ye sansi sɔrɔ parti fɔlɔ min recevoir n bɛ ka kuma antenne de kan n bɛ ka kuma radio Jekafo de la parti fɔlɔ min bisimilala kan Sunjata kɔnɔ ne ka parti don o y'a sɔrɔ Baju ma dilan coup d'état kelen 72 heures parti fɔlɔ min recevoir n ka équipe bɛɛ taara au complet bureau n ka parti yɛrɛ tɛ dɛ n ka regroupement o kɔrɔ parti caman ani association caman an taara ni regroupement min tɔgɔ ye o ye AFPC Alliance des forces patriotiques pour le changement mais n ka parti b'o de kɔnɔ ne ye AFPC président o ye regroupement politique de ye mais en même temps aussi n ye ANCD Mali président national ye donc jɛkulu in bɛɛ kelen-kelenna bɛ n kɔ u ko ko k'an ka jɔ da la
ko parce que badju min bɛ kɛ visiteur la o y'a sɔrɔ IBK bɛ bolo la a ma sa o y'a sɔrɔ Boubou Cissé bɛ bolo la a ma sa donc o kɛlen k'an reçoit o ko ne ka mɔgɔ 3 ne yɛrɛ ani muso kelen ni cɛ kelen Ami Dambélé a donna nɔfɛ Adama Koulibaly surveillant général de lycée Limaire la a donna nɔfɛ donc nous avons été reçus a don Assimi an y'a sɔrɔ a bɔra a ta kun mais yan'an ka bɔ cour kɔnɔ a nana cour kɔnɔ ka na an sɔrɔ yen o y'a sɔrɔ an ni tɔw bɛ yen Ndiaw de y'an reçoit o y'a sɔrɔ Ndiaw ta bɛ kɛ assemblée président ye n bɛ ka kuma antenne de kan o kɔfɛ an n'u bɛɛ ye photo ta même Wage ninnu an n'u bɛɛ ye photo ta cour kɔnɔ ça c'était le moment chaud de l'histoire et ka précision di dɛ n bɛ ka kuma antenne de kan bi de n b'a fɔ fana publiquement ne yɛrɛ ka staffu kan to écoledenw ka ɲɛmɔgɔ la en 2003 ne yɛrɛ ka groupe kɔnɔ n ka tɔn kɔnɔ sɔrɔsi ɲɛmɔgɔw b'u ka groupe kɔnɔ minnu tun bɔ ne ka groupe yɛrɛ kɔnɔ écoleden tɔn kɔnɔ donc ne jɔɲɔgɔnw don mɔgɔ caman b'u la minnu bɛ n dɔn komi n yɛrɛ bɛ mɔgɔ caman dɔw la donc tagabolo la mais o ma ne bali ka kɛ u fɛ ka transition dɛmɛ mais ne y'a ye tagabolo la c'est à dire mɔgɔ bɛ se ka kɛ fɛn ye ka sɔrɔ i ma mɔgɔ wɛrɛ ka du ci mais fɛn min ani sariya tɛ taga assisi ARN ANR ou bien assisi ne ko kuranaya de don mais jamanadenw mais kuranaya tɛ min jamanadenw kumakan don la constitution est plus sacrée que ARN mais ni ani fila si lajɛlen ta condamné ko ka partout ci ou fila si assisi m'a fɔ les gens font des amalgames kɔrɔ mun ye kuma fɔr'i ye a fɔr'i ye cogo min na k'a bama yɛlɛma ka taa n'a ye sira dɔ fɛ sira min kɔnɔna na laɲini t'o ye a fɔra ni parti bɛ créer ko ka dansigi kɛ parti création na dansigi kɔrɔ jumɛn ye n'a bɛ créer a kana créer kunfɛ bilen rigueur ka don a création na a kana créer ko marabagatigiya n'a bɛ créer a ka créer u k'a sɔrɔ déjà tagabolo caman ka ɲini i n'a fɔ critère o ye kelen ye filanan parti minnu bɛ yen n'u tɛ tagabolo dan bonya sinon révision bɛ goya jɔn ye charte ça date de plus de 20 ans c'est-à-dire Mali parti création a fonctionnalité a bɛɛ bɛ document min kɔnɔ o de bɛ wele i b'a fɔ sisan an yɛrɛ kelen ka constitution parti ka constitution o de bɛ wele ko charte a kɔrɔ o de parti ka hakɛya bɛɛ bɛ foroko min kɔnɔ o foroko ça date de plus de 20 ans donc ka hakilina kura don o kɔnɔ o man ka goya maliyɛn den ye o nka bɛ kuma la ka na k'i ɲɛ tugun ka bere ta ka bese ta ko fo n k'a bɛɛ cɛ fɛrɛ morceau parce que Béchir, si je ne me trompe pas, El Béchir de Katira, il faut. Parce que l'ambition, parce qu'il y a des ambitions. Bon, il n'est pas condamné qu'un militaire trouve des ambitions. Mais la forme, c'est-à-dire politique, de la kama, qu'on a fangani. Il n'a pas qu'on ta ou bossema, qu'on sama kula dit. Qu'on est de faire que, haklata orbe la mira orbe la. Bon, mais Alasko menale si ça ne pas comment antenne ala ka bonambe ngo ala ngo kira men ngoro dal be qur'ane ka ngora CCB de connaissance les 101 partis politiques là bi mo chama farla o 101 fanaka non ka kana sigala de ne bora salle de kono 600 ne ma senga so ne qur'ane de fo o bayra ka fo Mali wulle no ka jo o bayra politique mo wulle no ku jo donc ne re bala de au grand cœur de l'action kaira ka fo tagabolo la nin bɛɛ la politique mɔgɔw ma gouvernement kɛlɛ dɛ maintenant Alasko e yɛrɛ bɔra k'a fɔ sisan a fɔra de parti politiques kan ka créer cogo min na ani u ka taasira ye min ye ANR de ye o kuma fɔ ani ACC o tɛ yan mais maintenant aw ka ciliko kuma ma fɔ aw yɛrɛ ko k'o ma fɔ ANR kɔnɔ a dun fɔra ko ANR baara de bɛna kɛ maintenant aw fana ka nin wulikajɔba in bɛɛ kun ye jumɛn ye sisan parce que politique mɔgɔw ka wulikajɔ fanga ka bon sisan est ce que nin tɛ bisigi ye wa aw tɛ ka fɛn dɔ de bisigi ten min tɛna kɛ wa. i ka ɲininkali cɛ c'est un vrai journaliste parce que question ɲumanba a karamɔgɔ bɛɛ fɔ y'a fɔ dɛ question ɲumanba jaabi ko ɲumanba question kirikara jaabi ko kirikara donc tant que i ka question tilennen don journaliste i bɛ jaabi ko ɲuman sɔrɔ auditeurs fana bɛ wasa sɔrɔ donc ne bɛ i jaabi k'a jira k'a fɔ an fana tɛ b'a fɔ kunfin bɛ baara kɛ cogo min na effectivement aw kunfin bɛ ka Mali a yira ko kunfin tɛ nɛni ye dɛ i tɛ dɔ fɛn o fɛn na maçonniya a ye t'a ɲɛ dɔn menuisier a ye t'a ɲɛ dɔn tariya ye t'a ɲɛ dɔn ne t'a ɲɛ dɔn birigosi t'a ɲɛ dɔn mais olu bɛɛ lajɛlen na domaine na an ye kunfin ye o la mais an bɛ domaine min kɔnɔ n'o ye politique ye mɔgɔ caman fana ye kunfin ye o la donc u bɛ min mɛn bɔlɔlɔsiraw fɛ u bɛ min mɛn réseau kan u bɛ baara kɛ n'o de ye donc tagabolo la an fana y'a mɛn mais an ma baara kɛ an ma gouvernement minɛ a ma dɛ an ye hakili jagabɔ kɛnɛ de sigi k'a fɔ min ma ka munumunu n'o kɛra aw jogo ye n'o kɛra a hakilata ye vous allez taper poteau c'est-à-dire dara b'a kɔfɛ sabula aw ka fɛn tɛ politique ye a ka ɲi ka sɔn
Ok, vas-y. Oui, vas-y, Maïga. Oui. Parce que i ye mun fɔ nin san an y'a kuma mɛn ko aw ko n'a kɛra tiɲɛ ye ko n'u y'a kɛ k'u bɛ aw sɔrɔ kɛnɛma an y'o mɛn parti politique ɲɛmaa dɔw yɛrɛ da nin wagati laban ninnu na ni o kɛra est ce que aw bɛ ka bɛn ɲini wa ko n'u y'a kɛ k'u b'aw sɔrɔ kɛnɛma. n bɛ n'ale pour que n y'a fɔ ko an y'a daminɛ ni bɛn ye. mais i ko poto i bɛ poto bɔ a la i b'i tilen k'a fɔ tapi poto dɛ n'u y'a kɛ u b'aw sɔrɔ kɛnɛma wa. a ka na ne da tɛ foyi dogo aw la. tɛ foyi dogo a la an b'an tila aw ye mɔgɔ mɔgɔ bɛ ne dɔn n ka ɲɛnamaya kɔnɔ n ka politique taabolo n ka vision kɔnɔna na ko ŋana ma man di fo ko bilen n'a ɲɛnabɔra u b'an bila kɛrɛfɛ n'a ɲagamina u b'an wele k'an associer an bɛ tan de bɛɛ tɔgɔ b'i bɔ jamana in kɔnɔ an bɛɛ bɛ ɲɔgɔn dɔn wala taabolo la ne ko parti politique farala ɲɔgɔn kan u ye wulikajɔ min boloda a fɔlɔfɔlɔ kɛra mun ye ka sɛbɛn kɛ ka ɲɛsin gouvernement ɲɛmɔgɔba ma ko alors ka kɛ ni ko taabolo ye an b'a fɛ an ka sigi ka kuma taabolo la sabula amalgame ni confusion caman bɛ jamana kɔnɔ bi autour de politique yaro o tɛ bɛn sigafo ya peut-être que population t'o kalama bi ne ka nin kuma in senfɛ a bɔra kalama bon o min lettre min taara dɛ lettre a ka ca ni dɔgɔkun kelen bi an sigira kuma kunna lettre in jaabi kuma ɲininkali kɛra ɲɛmɔgɔw la madame Oulimata Tambura ministre kɔrɔ dɔ a tun bɛ présidium na monsieur Ibrahima Touré ministre de la santé kɔrɔ dɔ a tun bɛ présidium na Muntaka Tall jamana in avocat international do awa sénéri président do awa démocratie tutigɛbaga do a tun bɛ présidium na donc k'a yira k'a fɔ la salle était bondée de monde on était tous autour mais an dabali banna an kabokɔra parce que an b'a ye rappeurs ye jamanadenw de comédiens ye jamanadenw de mais an b'a ye chef de gouvernement Abdoulaye Maïga depuis a sigira a bɛ ninnu reçoit a bɛ mɔgɔba caman reçoit mais a bɛ ninnu reçoit n y'a fɔ kuma kɔnɔ u ka dɔgɔma tɛ dɛ kuma n'a tɛmɛsira don mais politique parti kelen dɔrɔn président valeur b'a la Mali autorité politique de don mais a plus forte raison Mali parti majorité bɛ ka fara ɲɔgɔn kan mais n'a bɛna se dɔ in ma parti ka ca kɔrɔlen. mais est-ce que aw y'a laɲini aw n'a ka ɲɔgɔn ye. n ko y'o de fɔ n ko lettre de sɛbɛnna an tɔgɔ la k'an ka ɲɔgɔn ye u ma jɛn n'a ye o ye premier observation ye o kɔnɔna na an ye décision ta bi an bɔ to salle da fɛ ni ala sɔnn'a ma lettre wɛrɛ bɛna taga tuguni filanan na o tɛ ŋana ɲumanya tuguni wa k'a yira k'a fɔ bon peut-être que an ka laɲini aw ka programme cayara aw m'an ka laɲini faamuya an m'a ta ba la mais an b'a ɲini a fɛ hali bi jamana kanu kosɔn awa ani ka kɛ ni ko tagabolo ye an b'a fɛ alors a ka lettre in jaabi bon mais o temps kɔnɔna na n bɛ a fɛ an ka kuma n'u sɔnna sigafo ma hakili kɔnɔna na bonya kɔnɔna na ɲɔgɔn faamuya kɔnɔna na jamana ka basigi kosɔn a bɛ jamana kisi crise caman ma parce que crise wɛrɛ bɛ k'an kɔrɔ kɔngɔ ni minɔgɔ de bɛ maliyɛnw na maliyɛnw bi baarako de b'u la maliyɛnw bi ni tɔɔrɔ tɛ fila ye mais LBC y'a fɔ a kɔnɔ ou bien je sais pas le premier intervenant a kumana défi kan jamana kɔnɔ gɛlɛya min bɛ yen n'o kan ka lawuli fɔlɔ o de kan kɛ priorité ye ka tɛmɛ ka problème créer gouverner c'est prévenir gouverner c'est prévoir donc olu mun ye gouverneur ye bi u tɛ se k'u permettre ka taa faux problème ta pour moi c'est un faux problème ka walidu ci k'u ka taa fara dutigiw ni dudenw k'u ka taa fara du wɛrɛ kan k'an b'a fɛ parti 5 parti 6 comme rumeur b'a fɔ cogo min na n'o kɛra u sɔn ye. a ma ɲininkali jaabi ne ka ɲininkali di ye mun ye Alassane parti ɲɛmaa dɔ n m'a fɔ aw bɛɛ dɛ dɔw y'a yira nin waati laban ninnu kɔnɔ ko ni parti ninnu disura ko mun ye jamana ɲɛmɔgɔ k'u bɛ aw sɔrɔ kɛnɛma siraba kan bɔlɔlɔ fɛ o y'aw kumakan ye wa. ne bɛ se ka précision min d'i ma a jɛlen a nɔnɔkɛnɛlama ni ala ye si jan n y'a fɔ aw ye dɛ Asimi ka gouvernement na n'ale yɛrɛ tɛ ne dɔn en personne n camarade caman b'a kɔnɔ marifatigiw don mais u b'a dɔn ko cɛ min bɛ siran ko Alassane Dembele tɛ u b'a dɔn ko Alasko mana min fɔ ko tan don o tuma na u ka da la a sigasɛgɛ ka bɔ maliyɛn bɛɛ ye n'u ye IPAC collectif de parti na a Mali parti majorité ye parce que i ye ko kɛra cogo cogo ala a n'a ka kira bɛɛ ma k'a fɛ donc bɛɛ tɛna se IPAC fɛ n'u sera an sera ka taga ka sigafo kɛ pour l'intérêt du Mali pour l'intérêt de la démocratie a bɛ mɔgɔw kisi ko caman ma a bɛ démocratie kisi kosɛbɛ mais n'u ma taga non i ka question y'o de ye i ka question y'o de ye question nafa y'o de ye ni m'o sɔrɔ k'aw bɛ bɔ aw tɛ bɔ i tɔ kelen ma ka min fɔ ka n'i pan ka yɔrɔ kunna o dɔrɔn de bɛ jamanadenw jɛya o sɛgɛsɛgɛ tɛ min na ni an ka deuxième round kɛla ni gouvernement ma an jati maa ye u dun ye jɔnmaya caman kɛ ka ɲɛsin an ma misaliya la n bɛ hakili jigin kɛ depuis transition mana président fɛn o fɛn nana a bɛ force vive bɛ wele 30 fin d'année la ka merveille kɛ n bɛ nalen ka merveille kɛ o merveille depuis siɲɛ kelen bɔra la Asimi y'an reçoit salle de banquet la Touba
Sango sa an bɛ bɔ ɲininkali jaabi ye kelen dɔrɔn ɲininkali jaabi ye min ye sisan mun ye sa n'u ye parti politique ci aw n'u b'a ka mɔgɔ dɔw da aw bɛ bɔ ka jamana ɲagami wa aw bɛ bɔ ka fanga ɲini wa aw bɛ bɔ ka mun de kɛ non i bɛ kuma terme min kan an tɛ jamana ɲagamila ye aw bɛ jumɛn an ye jamana joola de ye aw bɛ jumɛn de kɛ an bɛ min kɛ an bɛ meeting géant kɛ ka jamanadenw kunnafoni k'a fɔ u ye min fɔ a ma jugu galon don u ye lagosi de ta k'a planifier savamment ka an na nɔgɔ fɔ an bɛ bɔ ni deuxième round kɛra avec le gouvernement ni ka tun b'an ka lettre filanan an bɛ tila ka na i fan fɛ Ntoba jaabi dɔ b'i bolo ka di yan yanni an ka taa ɲɛfɛ. Oui, Traoré hali bi n bɛ lamɛnnikɛlaw fo toujours n bɛ mɔgɔ hakili jigin Ntoba Diallo ye su in na n bɛ plateau kan su in na CDI médiation n'o de ye commission démocratique indépendante de médiation n'o ye Mayiga y'a fɔ cogo min na an ka baara tɛ dɔwɛrɛ ye cɛ fɔ ani kanbɛn maliyɛnw ni ɲɔgɔn cɛ gɛlɛya bɛ yɔrɔ o yɔrɔ la an bɛ wuli ka se an seko min an b'o kɛ yaasa ka tasuma ka kɔn ka tasuma da faga tasuma kɔni anw sigilen ɲɛna funani sera donc a tɛ wuli n bɛna min fɔ politikimɔgɔ Alassane an kana ɲɔgɔn nege an bɛ don min na ko bi hakilinaw min bɛ Mali parti politique mɔgɔw la dusu min b'u la a baarakɛminɛn t'u bolo n bɛ segin a kan dusu min b'u la hakilina min b'u la bi a baarakɛminɛn t'u bolo olu ka baarakɛminɛn ye jumɛn ye o de ye u ka base n'o ye ka peuple ye ni Mali politique mɔgɔ bɛ an bɛ yɔrɔ min na ko bi in na n'i bɔra k'i jɔ ka jama wele ni jama nana mɔgɔ 2 mɔgɔ 3 politique mɔgɔw bon dɔwɛrɛ tɛ dɛ ko n'i ye Traoré n'i ye tile bɛɛ kɛ ka musokɔrɔnin bamu o ka d'a ye dɛ mais fitiri fɛ n'a binna binni bɛ to a kɔnɔ mais CICB la jama dun bɛ yen na bɛ bani n bɛna le Segu CICB la comme sani ka suma fɔlɔ ni musokɔrɔnin n'a binn'i bolo fitiri fɛ binni de bɛ to a kɔnɔ ka tɛmɛ i ye baara min kɛ sɔgɔma Mali politique mɔgɔw ni maliyɛnw ta bɛ ten bi politique mɔgɔ 2092 ni sisan cɛ san 30 ni kɔ parti politique créé la mais u ye ɲuman caman kɛ mais aw bɛ yɔrɔ min na sisan u ka tiɲɛni de bɛ maliyɛnw caman kunna bi ka tɛmɛ ɲuman kan. mais est-ce que Ntoba tiɲɛni bɛ se k'a to jamana i n'a fɔ u bɛ k'a fɔ cogo min na ko sariya bɛ fɛ ka sɔsɔ u kan k'a to u ka baara kɛcogo ka yɛlɛma wa. baara non o man tɛ k'a to mais. ni tiɲɛni b'a kɔnɔ est-ce que o sera a ka bɔ yen wa parce que o tɛ ka kunkolo tigɛ ka bɔ kunkolo dimi o tɛ ka kunkolo yɛrɛ tigɛ. Traoré ne tɛ débat kɛ bɔliko in kan parce que bɔliko ma fɔ mɔgɔ si ɲɛna on n'a pas parlé de suppression a ma fɔ ko k'a bɛ ci ko ye min fɔra c'est-à-dire moi je crois que maintenant il y a des résolutions qui ont demandé n'a sens ne b'o se k'o an y'o témoignage ye non an y'o lajɛ Jabaraniso sanfɛ assise bɛ ka kɛ constitution bɛ ka kɛ cogo min na il y a même des consuls députés k'a fɔ ambassadeurs bɛ yen a y'i n'a kɔnɔ k'a fɔ ko il faut la dissolution pure et simple des partis politiques maliens n tɛ na fɛn dɔ a fɔra dɛ n'i to ka min kunna fɔ yɔrɔ la a fɔra maa caman fɛ ko k'a ci Mayiga a fɔra maa caman fɛ surtout région de Kayi yɛrɛ an y'o ta lamɛn ani n bɛna le ni n ko k'a ma fɔ mɔgɔ si ɲɛna ninnu olu ye concernant ko de quoi c'est-à-dire Mayiga gouverneurs de bɛ yen nɔ Seku gouverneurs de bɛ yen préfets de bɛ yen sous-préfets de bɛ yen minnu bɛ yen u bɛ kuma ɲɛmaaw de tɔgɔ la o n'olu y'a résolution mana sɔrɔ k'a fɔ ko k'a ci ça veut dire que bɛnkan de don mɔgɔ jamana tɛ se ka nafolo don nin ko nin na k'a kɛ ko gansan ye ten an b'a dɔn tigi fɛn dɔ b'a kɔfɛ Alasko ninnu sɔnn'o ma o ma sɔn o ma e ma sɔn wari k'a fɔ fɛn tɛ nin kɔfɛ cili a n'o de ka surun donc a k'a fɔ ko a fɔra ko ka ci a k'o fɔ. Mayiga non Mayiga ne tɛ se k'o parce que tu ko mun na sisan n y'a fɔ cogo min na ɲɛmɔgɔw u ye min fɔ an ɲɛna u bɛ ka baara kɛ ni assise ye min fɔ u ɲɛna assise ye point 100 ni kɔ de fɔ u ɲɛna u fɛ u bɛ ka point kɛ kelen ni bon mais parti politique ta an bɛ mɔgɔ ka ci ko ye assise kɔnɔ la moi je crois que l'assise est plus légitime que fɛn min bɛ ka kɛ sisan. fɛn jumɛn i n'a fɔ jumɛn. Voilà merci. Assise ka légitimité ka bon n'o ta ye o. parce que assise ye peuple ka kumakan de ye. Assise ye peuple ka kumakan de ye. bon kumakan min fɔra n'o sɛbɛnna déjà grand papier déjà o bɛ ɲɛmɔgɔw bolo yala u bɛna kumakan wɛrɛ fɔ k'u yɛrɛ sɔsɔ wa. N'o la an bɛ taa la mun na kuma. Ah voilà c'est ça. ok bon maintenant concertation min bɛ ka kɛ sisan Ntoba pourquoi encore cette concertation alors que assise kɛra ka ban mun de bɛ faamuya o yɔrɔ in fana. assise de y'a fɔ ko ka dɔ bɔ parti politique la sisan stat kun ye mun ye a bɛna kɛ cogo di
o bɛna bɔ la cogo di ko o yɛrɛ mɔgɔw la ani ka bɔ yen pewu ciliko kuma fana bɛ ka fɔ yen ciliko kuma tɛ yen non ciliko yɔrɔ dɔw la ciliko kuma fana e ko sa kɛ yan mɛ ko surtout Kayi yɛrɛ ala Mayiga sisan n'i bɔra sisan flagrante n'i bɔra sisan carré kɔnɔ sisan walima barokɛyɔrɔ la sisan i bɛ dɔ ye k'a fɔ ko bon parti politique u y'an tɔɔrɔ a y'u ci ka bɔ mais non attends c'est des recommandations non ça dit c'est des souhaits mais c'est des recommandations ouais mais noir sur blanc ou bien Traoré oui Mayiga des recommandations mais n ko a bɛ bɛna laban Bamakɔ yan nɔ se k'o de fɔ n'o bɛ yen mun na min kɛ tugun a man ka fɔ a man ka kɛ tugun yɛrɛ sisan non c'est à dire assise de ye komi ka c'est à dire ka sira bɔ maintenant sira bɛ baara ni cogoya mun ye o baara bɛ kɛ sisan maintenant une question aussi peut-être à d'emblée peut-être juste une question ne fɛ ni adamaden ni ɲɔsula fila ni a y'a kɛmɛkɔrɔla don ɲɔgɔn na a ɲɔ tɛ jɛ dɛ Mali ko bɛ yɔrɔ min na bi i kɛra politique mɔgɔ ye o i kɛra militaire ye o n t'a si la o a ka kan bi bɛɛ ka jisumani k'i kɔlɔsi la bi Mali kama quoi par exemple n bɛna n balimakɛ ɲininka ka kɔn bi ɲɛ ka kɔn parti politique ka ciliko rumeur min bɛ yen nɔ bi ni ciliko n'u yɛrɛ kɛlen bɛ k'o ta k'o kɛ sɛbɛ ye assise min kɛra o n ko parti politique wulila yala o taara wa e ma taa kɛnɛ min kan ni ko min fɔra e bɛ sɔn ma de kɛ e tɛ yen nɔ on vous a appelé o ye parti politique wele k'u taa assise kɛyɔrɔ la u ma sɔn ka taa e b'o kɛ mun ye sisan bon ni u ma sɔn ka taa mais sisan u bɛ ka wuli e b'o kɛ jumɛn ye ni e wulila k'an ka taa fasoko kuma fɔ e ma ye kɛnɛ kan ni fasodenw ye kuma min fɔ o bɛ boli e kan o c'est-à-dire e ma min faamu ale ma min faamu j'ai une motion hein oui une minute voilà juste une minute oui c'est-à-dire e ma min faamu ne y'a fɔ kuma kɔnɔ assise o constitution nous fila si ma condamné ko ka parti créé mais a fɔra ko ka norme de kɛ parti ko la ka hakɛ a bɛrɛ bɛn n'a bɛ a kɛcogo ka ɲɛ non je vous en prie maintenant sisan ni min ma ka fɔ mɔgɔ wuli ka jɔ tigɛ gansanw concertation e m'a fɔ ko assise u bɛ ɲininka sisan pourquoi mɔgɔ 22 mɔgɔ 21 dans les régions maintenant dans les communes dans les représentations diplomatiques pourquoi est-ce que olu kumakan lamɛn assise jama ani constitution hakɛ o tɛ boli kɛ mais mun de kosɔn ka jamana wari ta tuguni k'a dɔn consultation wɛrɛ la mun de ŋaniya bɛ yen LBC de min fɔ c'est parce que ambition de bɛ yen i b'a fɛ ka kotigi ka koya minɛ a la alors hakɛ a busara o dɔrɔn de Segu a y'a minɛ a b'a da mais a b'a kɔnɔ o ma je crois que vraiment mais ni latiri ci ma kɛ i ni politique mɔgɔw sigi i man ka jɛnɛ El Bachir e bɛ mun faamuya concertation na tuguni alors que assise kɛra ka ban mais sisan concertation wɛrɛw bɛ yen tuguni donc e b'o bila minɛn jumɛn de kɔnɔ sisan ouais mais ne bolo temps perdu don temps perdu non seulement musaka ko la mais énergie ko fɛn la quoi parce que ANR a ko k'u ka parti diminuer mais ciliko kuma ma fɔ a la mais n y'a fɔ u bɛ passer canaux de communication dɔ de fɛ maintenant n'u bɛ fɛ ka fɛn min kɛ k'u bila bɔlɔlɔ la fɔlɔ ka mɔgɔw ka sonder ka sɔrɔ ka pratique o la mais c'est pourquoi page la a ma b'u yɛrɛ ka page la a ma y'u ka page non mais lecture de don e bɛ se ka vidéo et puis an ka vidéo to yen sisan an ka taa volet yɛrɛ la yɔrɔ quand on parle de gouvernorat on parle de préfet ça c'est l'état bon concertation kɛra région minnu na ani cercle minnu na n'i y'u ka recommandation ye a dɔw la ka virgule kelen donc dissolution tantôt on parle de dissolution tantôt on parle de réduction i b'a ye k'a fɔ ko région cercle bɛɛ la nin taa ni ka segin de bɛ yen nɔ Kayi yɛrɛ ta c'est scandaleux donc bɛɛ ye kelen Kayi ta c'est scandaleux Kayi ta la ko on demande la dissolution des partis politiques et au premier point et deuxième point maintenant ko la suppression des financements il faut voir cette manipulation k'a fɔ fɛn labɛnnen de don concertation ye fɛn labɛnnen de don une suppression des partis politiques tɛ ka subvention sɔrɔ ça vaut plusieurs années depuis transition daminɛra ka dɔɔnin kɛ u ye subvention de o tigɛ o kuma bɛna mun ɲini tuguni concertation kɔnɔna la c'est à dire o ye k'a yira halisa jamanakɔnɔdenw na manipulation don k'a yira k'a fɔ état bɛ wari min di ka bɔ ka di politiques ma politique ɲɛmɔgɔ de bɛ k'a ta ka bɛnja kɛ ni a ye aw kɛlen ka fɛn min tigɛ a mɛnna aw ko ka tɔn min ci n'a y'o ci mun financement ko bɛ yen tuguni donc i b'a ye k'a fɔ ko manipulation bɛ a ko la c'est comme si u ye question bila ka taa question n'a réponse bɛɛ de taara ɲɔgɔn fɛ et puis ka min fɔ ka fara kan k'a fɔ ko e bɛ gouverneur de concertation na mɛ ko k'a fɛla fɔ préfet k'a fɛla fɔ des gens qui représentent l'état olu bɛ se ka président sɔsɔ wa
Donc ça veut dire que c'est prémédité qu'on a béni donc quoi. Et puis la partie politique où le dit où est d'accord. Ça c'est très grave. Fin fort ou Keneka minti ANR connaît c'est barabana kenou. Mais barabé kenaya parce que ma débitation de la fois on a blabila. Fin jamais l'autre décision taraka soro amani ninga lao. Donne la drame balga flashy de drogue décision pas d'autre alors que on a notre mot à dire, il s'agit de la vie de la nation. Ah, OK, El Bachir maintenant pourquoi Jamana Saba kono Mali Burkina ni Niger. Jamana en bébé la hala kelena doni parce que bébé fangan traki o mu konna de la. Yeno iba e ka fo parti politique koni tira Niger mangamake. On est vraiment mangam bay Niger parti politique ou est minke ka Sandourou ka clap ou dit Tchanima. Burkina Faso la même chose. Burkina Faso konna na Sandourou de la capitaine mamake. Mais pourquoi Mali tape Machale notamment alors que au cas où nous avons donné pourquoi les réalités ne sont pas les mêmes. Burkina ni Niger ni Mali. Il différence même. Différence d'affaires. Ante peuple clé, ante ngania clé, ante dusukun clé. Non, AISI non, AISI est tokoli. Monsieur Bassir, Nafra ko a uniformisé par exemple. Au Burkina, on ibe quand on était président Sarata, capitaine Sarata. Même on a les deux autres, on fait pas. Anta infana boka Jean Fenchama. Non, on a dit d'uniformiser, on a dit parti politique ou attira et il est fait, à suspendre il est fait. Mali fait quand il conforme. Moi je pense que il est Jaraga Sara président Sara ko fait. Donc fait quand il conforme ou bien il est contre le président Sarata. Donc ça fait que ou bien ta AIS au nom de l'AIS ou bien ta fait ta ko appliquer en cas tableau misalière là le Mali est en conflit avec la Côte d'Ivoire. On a courant glanga jamana ko là ka isunu datu ka fandani greya fanga buya ko sebe mais Burkina be AIS ko là mo Burkina be courant sa Côte d'Ivoire bolo. Mon Burkina mi ban Côte d'Ivoire parce que Mali ni Côte d'Ivoire mandi. Donc il faut pas que AIS ko ina ou na faire no biri mo ndira maintenant amabanda c'est ambana. Non, ambana o. OK. Amabana de ko gira la alsawa. OK, d'accord. Voilà, mais pour que Béchir renforcer c'est une question de loi, ça dit ça ko drone. Il faut que mo ka bo confiant mina ngono ka do réalité kono. Niger, Burkina, an bébé AIS kono ni anga jamana nyemgo ka volonté alla so jamana dew man nyinga AIS ko ina amo pression di mo mare kaira ka fo assisi min kara fait na ma kuma kan assisi oruka assisu de yeni forma min bu fe ko assisi de décision ta mo tise ka fotuka dula o ka second o ka bengande wi nous ka 5 ans du ka président ma awa o ya fo partout beka ci bobo o yu yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ u ka bɛnkan ye Bessel y'a fɔ les réalités ne sont pas les mêmes donc puisque an ka assise kɛra transition de tile la n'u ka ŋaniya n'u ka volonté puisque an ka constitution droit tun b'u bolo kɛra ka coup d'état kɛ ka kɛ comme Burkina comme Niger ka constitution d'Afrique mais au moins kɛ o donc l'État c'est toi c'est moi c'est lui c'est nous tous. Nous sommes tous soumis devant une loi. Normalement, constitution ambekanga hakuma. Constitution te Mali politique contrôle là. A te multipartisme contrôle là. A te démocratie contrôle là. Parti Tchari a tout contrôle là. Bon, monde là ambe fait inventé ni anga plan de travail te ni min fo ngania mimbe monde koso Nimbeke, c'est parce que Orengania Beninkara Niger, partout Tira, Minkara Burkina, Nimi Srana Kofoy, il te sera là. Donc, Ereka y la constitution to Jamana non kono wata constitution te baratika kere constitution et quoi. Et constitution te hein. Bien. Il y a la constitution ma dissous, coup d'état kele. Non. Constitution de avec barak. Menale. Mais Abe est président de la République à Bolokorota. Au CICB. Ani bandaw yake. Au coffre bandaw akelen go balé ka boy akelen yake. Mais yake devant le degré de juridiction. Au Cour suprême est Cloma Sabadé. En titre de rappel. Section de compte, section judiciaire et section administrative. Section judiciaire, aïkalo l'enyokoro. Section de compte, au lieu d'avoir connu parti, à peu près 67 parties, en fonction des critères très serrés, qu'on y font dans la caisse de l'État, au trésor public. Mais depuis 30 jours, il faut bien. Cette loi n'a jamais été appliquée. Il n'y a pas eu la suppression de la loi, mais elle a été appliquée. Donc, c'est rien que vous avez jamana kono. Seria dominani bi kal jamana do nyokoro asimi kali. Ako mbe jamana seria bon. Mba respecter ba respecter mba jamana do fera ba respecter nga hukumu konnana. Nta fe mo ka sara violer nyere ta violer. Kalika in koro reflin. Me bara ke tlene an la triala.
o tuma ne bɛ ɲininka débat sigira dɔ k'a fɔ ne Cour suprême président ma sari a conseil ma sari le 31 mars de l'autre jour u ye lanba minɛ ka sigi ka commission sigi il continue à réceptionner les dossiers de financement public mais o bɛ ka kɛ jamana kɛlɛ min kɔnɔ o jamana kɛlɛ kunfin olu b'a la ko fana ko a kana o de kana di i ko ni gouvernement bɛ sariya sanfɛ min ka taa ye don min a b'o kɛ min man da Alassane sisan Alassane ok Maïga ni question dɔ b'i bolo vas-y question bɛ n bolo Bishir ɲininkali kelen b'a tɛngu i la ɲininkali n bɛ tila ka segin Alassane ma ɲininkali ka surun Alassane na tɛmɛ nka n b'a tɛngu e la sabula i ka kuma don i dontɔ ka kuma kɔni n'a kuma ye Bishir n'an ye jateminɛ kɛ sisan transition in na wagati kana se bi ma est-ce que an tɛ se k'a fɔ ko parti politique yɛrɛ de ye transition in gili don k'a gili don fo ka ko ka se bi ma wa a fɔ mun na ni ma fili a daminɛ u kun kan ka fara ɲɔgɔn kan mun kɛ kalo 18 dira n'o kun tɛ k'o kɛ o banna o bannen kɔfɛ parti ba minnu bɛ mɔgɔw b'u dɔn olu de tun bɛ CNT in kɔnɔna la waati min na premier ministre bɔ k'a fɔ ko CNT ye illégal et légitime a donni ma a kun t'ale arranger nka kɔfɛ an y'a ye ale fana sɔnn'a ma o parti ba minnu tun bɛ kɔnɔna la n'o ye Alassane yɛrɛ jɛɲɔgɔnbaw ye sabula parti ninnu tilaman bɔra ADEMAw ni RPM ni YRD de la k'olu to yen n'olu kun fara ɲɔgɔn kan a donni ma an kun bɛ se bi ma wa est-ce que olu yɛrɛ nɔ tɛ u ka bi gɛlɛya bɛɛ wa mi yanni n ka nin se Senghor ma e yɛrɛ ka yeta kɔnɔna la i b'a dɔn i y'o kuma min fɔ o ye tiɲɛ ye o e ma n y'a fɔ n ka kuma daminɛ la n ko u ye classe politique duden dɔ yɛrɛ de ta ka classe politique kɛlɛ ni a ye wa politique mɔgɔw ka bin ni gɛlɛya kɔnɔna la a ma kɛ politique mɔgɔw yɛrɛ kɔ parce que n y'a fɔ parti politique créera fanga ɲini ni fanga la baarali de kama mais bɛɛ ka fanga ɲini cogo tɛ kelen ye dɔw b'a créer walasa ka taa fanga ɲini dans les urnes mais dɔw b'a créer ka to dɛndɛnni na faamatigiw kɛrɛfɛ walasa ka fanga sɔrɔ bon olu de bɛ yen nɔ maintenant ka parti politique yɛrɛ senkɔrɔla ɲagasa kojugu quoi. D'accord an bɛ bɔ kuma kɔnɔ parce que o fɔ kun ye mun ye ka bɔ kuma kɔnɔ a kuma da Alassane ma an y'a k'a fɔ mun ye CNT ka avril session min kɛra u yɛrɛ sigilen ɲɛna kumakan min donn'u tulo la ni k'o f'u ma o tɛ se ka f'i ma k'i sigilen to tuguni k'i yɛrɛ majɛ est-ce que Alassane ka kɛlɛ tɛ kɛlɛ f'i et puis n bɛ fɛ ka yɔrɔ dɔ fana préciser la parce que ce jour là j'étais dans la salle mais i b'a dɔn ko n jigi warala kojugu pourquoi quand j'observais à chaque fois Malick Diaw président du CNT n'a ye flèche dɔ fili politique mɔgɔw kan i b'a ye k'a fɔ ko CNT mɔgɔw ka fara gouvernement mɔgɔw u bɛ tɛgɛrɛ fɔ tɛ mais mɔgɔ min ka tɛgɛrɛ fɔ ye dabali ba i b'a dɔn ça c'était le ministre de la justice chaque fois que kelen bɛ lancer politique mɔgɔw kan i bɛ kasogo yɛrɛ ye tɛgɛrɛ fɔ la quoi non a ye n jigi tigɛ kojugu il est censé être le ministre de la justice de tous les Maliens ceux qui sont d'accord et ceux qui ne sont pas d'accord mais dɔ bɛ ka attaqué par le président d'une institution et bɛ ka tɛgɛrɛ fɔ et au même moment vous vous glorifiez k'a fɔ ko avec la cybercriminalité aw kɛra sababu bɛ ka na ni dɔgɔyamaw caman bɔ réseau sanfɛla la a dɔ bɛ ka kɛ e yɛrɛ ɲɛna f'e yɛrɛ bɛ tɛgɛrɛ fɔ je suis désolé. Alassane voilà Alassane aw ka nin ko in nɔ est-ce que aw yɛrɛ ma fanga di bi transition ma yalasa gili ka se ka don ka kɔgɔ sabula kalo 18 kun fɔra olu banna kɔfɛ waati na an bɛ fo san 5 la bi aw ka bi wuli ka jɔ aw yɛrɛ ma ni ɲɔgɔn cɛ parti ba minnu caman bɛ assemblée kɔnɔna la aw n'u ɲɔgɔn janfa tɛ ko kɔnɔ wa aw ka nin wuli ka jɔ nafa bɛna yɛlɛ tuguni wa. non ne bɛ se k'a fɔ dɔrɔn politique yɛrɛ ma a yɛrɛ respecté depuis un certain temps depuis ni transition nana transition ma bonya ta ka politique mɔgɔw sɛgɛrɛ mais politique mɔgɔw yɛrɛ fana nɛni tɛ parce que pour que ka respecter b'i yɛrɛ respecter fɔlɔ de bon n'i y'a ye tɛ ka respecter c'est-à-dire tu imposes le respect parce que nous sommes aussi des forces de proposition bamanankan na fɛn dɔ bɛ se ka fɔ tubabukan na ka gɛlɛn tubabukan fana fɛn dɔ bɛ fɔ bamanankan na donc politique mɔgɔw kan ka kɛ force de proposition de nous devrons toujours être au devant c'est-à-dire ka kɛ mɔgɔw ye yɔrɔ min na k'a fɔ oui i bɛ oui fɔ yɔrɔ min fana i kan ka nɔ fɔ i bɛ nɔ fɔ et défendre la République mais malheureusement an b'o kɛ o de y'an se nin kɔlɔlɔ caman ma parce que n y'a fɔ n ka kuma kɔnɔ n ko 31 n'o ye fin d'année ye force vive an fɛ yan nɔ bonɲɛ bɛ daminɛ ɲɔgɔn fo de la force vive bɛ wele mais force politique bɛ Mali la o bɛɛ ka don transition nɔfɛ mais u tɛ kala ta ka sɛmɛ parti kelen na ka invité k'a fɔ ko Mali parti filɛ nin ye salle de banquet kɔnɔ société civile bɛ wele corps diplomatique bɛ wele sensibilité religieux bɛ wele mais a b'o bɛɛ suit en direct à la télévision nationale mais parti mɔgɔw bɛ exclu mais parti mɔgɔw tellement que u tɛ ɲɔgɔn fɛ mais est-ce qu'il y a solidarité kɛ ka kɔn il a fallu maintenant u ka menacer pour que bi bɛɛ k'i tilen fali kan an bɛ ka taa o position de la sisan sɔsɔli tɛ yen an bɛɛ kɛra fa kelen an bɛɛ kɛra ba kelen ye o kosɔn don nataw la u ye min kɛ k'an tɔgɔ tiɲɛ k'an lagosi k'an lanɔgɔ politique mɔgɔw y'a dɔn ta u y'a bɔ tan bon an b'a yira mɔgɔw la 23 ans de règne
C'est pas les politiques qui avaient géré. C'est un général d'armée du nom de Moussa Traoré qui a dirigé pendant 23 ans. Il faut que nous femmes. Maintenant, campagne d'intoxication, campagne de dénigrement, la norme, alors, Ober soro mi fait, au cas mi tukumna, ni ala sonama, à mininatou on va diminuer. Sabla, il y aura, on va occuper tous les plateaux, tous les créneaux d'information. Ou des décisions tara alors la daina mais n'est pas anticipé commission nationale d'organisation de IPAG ni ala sona wa me klara no la la be mi duna na tawla me klara do kono maintenant ça me ni ngali mi ke awla aw ya ira ka fo na misali ala na fora ko parti ubichi ou bien ka réduit aw refait charia so so do. C'est anticonstitutionnel. Non, on avait tiré sur la société, mais réduction. C'est la famille. Mais Chili, c'est la société. Parce qu'en réalité, parti, ils sont créés, mais où ça qui est quoi. Allez à la matin, siège, t'es non quoi. Ça c'est. Mais est-ce que Alassane Hakilina Fanaye? Bon, aïe me faut tant. Anyo faut il pas kono. Ante jamana Chili, bon, aïe me faut tant. Anyo faut il pas kono. Ante jamana Chili, anyo jamana Glanaoui. C'est pas parce qu'on est politique. Ante Antonio fana contrôle mon condition intervention quelle ne kera bi contraire sinon jama famba ka glata ni ipa kono ka fo gouvernement c'est comme ambe demain reke an jele no ni 20 ans de démocratie et 20 ans de charte ka ko chama kara kono fait mon be na la réduction ça faut même c'est ka réforme et réviser ko luka kono donc est-ce que vous êtes pour la réduction ka parti menale précisément kaira ka fo. Nous, on n'est pas opposés. Les 300, les 400, les 500 partis qu'on cite à travers les zones, tiens, ça n'existe pas. Si ça existe, c'est dans l'imaginaire. Parti aux partis qui sont inactifs. Ou quoi, boy. Parti aux partis dans les sacs. Ou quoi, boy. Non, est-ce que à Kadaouye Dokabo, parti politique. Mais il m'a des partis, tu sais, qu'à boy. Parti Ali, parti Moro, c'est-à-dire parti mais qui Saria Douli. Alors, les gens qui se mettent autour d'une idée pour défendre leur vision pour la démocratie, le multipartisme, ils sont en activité qui vont boyo. Mais les partis, à tout le répertoire sur l'échiquier politique national. Mais en vérité, il n'est pas visible sur le terrain. En vérité, il n'a pas de siège. En âme et en conscience. Oui. Est-ce que si le gouvernement décide qu'il faut mener respecter moula, est-ce que au mangangwa, au wakao, Allah sur débarrer sur leur TV, qu'on a non parti il faut se couvrir. Non. Propos de la, il a qu'à faire qu'à dobo parti politique ou hakela, qu'à tout contrôle là, mais à Ketchukou. Mais ça revient à mes propos, ça revient à mes propos. Ça revient à mes propos. Mais est-ce que vous faites un problème ou pas? Non, ne sale comme la ligne du maire dit 600, Allah m'a réduit, la ligne du maire, il va faire à révision qu'on fait à reprendre le coup de mec à révision qu'à coopérer, qu'à se frouguter. Mais amma à travers le monde. Dans les pays de démocratie, je fais allusion à la France et aux États-Unis. Les gens pensent qu'il y a la gauche et la droite seulement en France. Les gens pensent qu'il y a le républicain et les démocrates seulement aux États-Unis. C'est faux, hein. Okay. Il y en a beaucoup de partis. Donc, il y a non. Il est mon bout là. Antena Djenaï. D'accord. Antena Djenaï. Partout, boy. Comme à toi, parti Duruma. Au forme de démocratie, le multitude de partis. Pas de multipartisme correct. Autrement, il y en a partout, la 4 Doula. À la dictature, à la force. Et la démocratie, cela veut dire que vous êtes même contre la réduction des partis politiques. Non, ça c'est trop dit. Non. Mais les partis qui ne répondent pas aux critères qui soient supprimés sur les répertoires des partis politiques au Mali. On est d'accord. Mais on n'est pas d'accord de la dictature quand faut un parti restreint. Qu'on parle la force. Alors qu'on a ma vision de créer, à ma philosophie de créer, à ma conception de créer, au delà de la dictature maroï, anti-génoé. Voilà, donc go to Hakila. À une minute, Wati Tara. Ok, d'accord. Maintenant, résumé. C'est-à-dire, maintenant, il faudra Traoré. Anga barake anga tiela walia anga tien fuandala ka ke kaira mola ang tien anga fo anga da poli made anga ke kaira mola fene parti politique ambe domine ko bi netina na futu na netina aventurer ci ko menga parce que ne ma me nyamko da
o de b'u kɔnɔ sa o de b'u kɔnɔ o de b'u kɔnɔ an tɛna jɔ de o ka kɛmɛ dɛ o de b'u kɔnɔ on va anticiper o de b'u kɔnɔ s'il vous plaît Alassane c'est-à-dire ne ko a b'u kɔnɔ komi e b'u kɔnɔ sa dɔn bon ne kɔni t'o dɔn cɛ la bon sisan ne bɛ min fɔ ne tɛna aventure o kan maa mɛn o da kɔnɔ fɔlɔ ko bɛna parti politique ci n ye min mɛn papier min bɛ kɛ officiel o de ye assise ka recommandation ye n'o ka parti politique réduit c'est-à-dire Traoré quoi parti politique yɛrɛ ka cili ko ne yɛrɛ fɛ nin tɛ débat yɛrɛ o parti politique caman bɛ yen nɔ olu yɛrɛ bɛ sa u yɛrɛ ma o n'a fɔra e ye parti créé n'a fɔra ko financement 0,25% du budget n'a bɛ di parti politique ma mais a tɛ di ten o a bɛ tila de o parti mun bɛ taa élection présidentielle la député sigi maire sigi ni mɔgɔ min sera ka saba bɛɛ la wari dɔ bɛ d'i ma ni min ka député cayara ni min ta ye wari dɔ bɛ d'i ma ni min ka conseiller cayara ni min ta ye e min bɛ e tɛ nin si kɛ. Voilà, 30 secondes là, moi je dis 30 secondes là, c'est une grave erreur. Parti mi créera à Mena, Bazi Babolo, Siège Babolo, Elou Babolo, Kebo Bla dans le même panier qu'un parti qui a été créé. Non, mais est-ce qu'il y a au fond? Non, réduction. On attend option fla fait. Ali réduction de partis politiques là. C'est-à-dire, nous créons, au lieu de nous créer pour le, ou gars faire que nous tchis pour le, parce que créer ailleurs qu'on fait. Est-ce qu'on fera passer? Est-ce qu'on va pas nous couiller? On a fait simple. On a fait ça. On a fait réduit. Min bɛna ci o ma fɔ fɔlɔ mais ni aw bɔra k'u jalaki ko mais déjà an ka taa ni sariya ye ko sɔmi yɛrɛ la b'a yira ba déjà an ka taa ni sariya ye déjà an ka taa ni sariya ye Choguel Kokala Maïga ancien chef de l'administration à travers son poste de premier ministre ale de ko ko parti min créera ANR kɔfɛ o bɛ parti kɛmɛ bɔ o ye sariya sɔsɔ ye parce que ANR ko ka dɔ bɔ parti la n'aw ye dɔ créer o kɔfɛ commencez d'abord par dissoudre ce que vous-même vous avez créé comme parti. Jɔn de y'a fɔ k'olu bɛna to yen. Aïe, mais en fait beaucoup de propositions parce que en bas de comme dans la bande communale en fait beaucoup de propositions aux propositions doy aïe parti nous créer un erreur conféré aïe l'outil comme ça devant nombre de flots et après maintenant on a réduction niveau là non pas flatter après on a réduction niveau là parce que barbe glam au boulot donc au moment où Rebecca somme mon assistant au moment où fait de nous Rebecca do créer ou faire baraka ni mi avec somme de la wa clairement mais il m'a fait tout globalement ni min da tout doro non ka fo do bulu ku bina do créer clairement doro nous te fait ka fanga bla ou ye do créer ou ye abeti ou on te fait ka fanga bla et ça se manœuvre là qui est vas-y très rapidement El Bashir comme ere chifinaka mini ulo jo bona ko sebe aw révolution ke awulo jo tamanke bollo sira fɛ i b'ale fɛnɛ matasa kɔfɛ an bala ka bɔlɔ sira fɛ kuma dɔ ye tile fila laban na mɔgɔ min don i b'a tigi dɔn a tun bɛ an yɛrɛ ka jamana kɔnɔ nka balila ka tunu a yɛrɛ ma sabula anw tɛ se k'a fɔ maa jɛni tɛ se sabula anw ye kunnafonidilaw ye Cher Daniel an bala ka mɛn ka tuti sanfɛ ko parti politique mɔgɔ ba damadɔ bɛ yen komi Alasiko yɛrɛ b'an bolo kɔrɔ yan nɔ ko minnu ma kɔnɔnen don Algérie jamana kɔnɔ Algérie ni Mali bɛɛ yɔrɔ min don Cher Daniel ka kɔrɔfɔ ninnu caman n'a y'a jateminɛ i bɛ taa sɔrɔ kala selen bɛ a yɛrɛ bolo i bɛ dɔ kalama kunnafoni na ni tiɲɛ don mɔgɔw bɛ ka latigiya parti politique ka kuma la n'o kuma nafa o tɛ maliyɛn tɔw ban parti politique tɔ ko ye pewu wa i bɛ dɔ kalama ko la i bɛ dɔ kalama kunnafoni na. non parce que i y'a fɔ cogo min na n fana y'a tuti mais la première question ne ye min yɛrɛ ɲininka de n est-ce que ko nin tutu in piratelen tɛ est-ce que c'est pas un faux compte quoi parce que a bɛ bali ne la ko waati min na tension ma ni Algérie ɲɔgɔn cɛ ko homme politique dɔw k'a fɔ k'u bɛ bɔ Mali la ko ka taa dɛmɛ ɲini Algérie fɛ ko ka na yan nɔ moi je pense que hali n'o kɛra ko parti politique dɔw bɛ k'o kɛ ne kɔni b'a dɔn olu ta ko ne ka kɛlɛ tiɲɛ quoi. parti politique ɲɛma dɔw o mana kɛ parti politique fɛn fɛn olu ta ko ne ka kɛlɛ tiɲɛ politique mɔgɔw bolo ka jo di sɔrɔsiw ma ne kɔni b'o ye o dɔrɔn de kɔnɔ. mais a kana bɔ débat kɔnɔ mais ne b'a fɛ ka pression dɔ di camarade ma. Ntoba Diallo ne bɛ se ka kuma pression min d'i ma. o ye yɛrɛ nɛgɛ kuma ni lagosi kumaw de ye ko politique mɔgɔw ko mɔgɔ t'u kɔ parti kelen dɔrɔn kunun dɔrɔn Mali parti bɛɛ tun b'a nɔfɛ samedi don CICB la a ka congrès o ye misaliya dɔ ye mɔgɔ kelen dɔrɔn o mɔgɔ kelen ye parti dɔ de ye o jama mɔgɔ kɛ dɛ ne fɛnɛ ta kɛ sini o tuma kelen bɛ taa non k'a yir'i la a bɛɛ mɔgɔ kelen pe o de mais n bɛna min f'i ye o ye lagosi ye fɔlɔ ka ɲɛsin politique ma e ko a ka tɔn ye ko bɛn de nin tɛ bɛn sira ye dɛ parce que mɔgɔ mɔgɔ bɛ bɛn fɛ jamana kɔnɔ i tɛna se ka politique la gosi ka a jasi k'a bila i kun na ko sini a sigasɛgɛ bɛ bɔ aw ye ni gouvernement y'i ban ka politique mɔgɔw reçoit a ka deuxième lettre reçoit siga fo ma ka ɲɛsin tagabolo min b'u bolo concertation ŋaniya min b'u la kɔrɔ ye min ye n'u y'u ban k'o kɛ
u bɛ politique mɔgɔw jɔlen sɔrɔ u ɲɛ u b'a faamuya ni jama b'u kɔ ni jama on progresse jama an bɛ foli belebeleba dɔ bɛɛ lajɛlen ma aw bɛ ka radio Jɛkafɔ lamɛn an ka émission bɛ yen n'an k'a ma ko débat politique o kɛnɛ don bi su in an ka maa welelen ma saba don Alassane Dambele ale bɛ yan nɔ ka taa se Ntoba Diallo ma ka taa se El Bashir Thiam ma olu de y'an ka mɔgɔ welelen sababu ye an bɛ babu kɔnɔna na a ye to lamɛnni na o tuma an bɛ nin yɔrɔ datugu yan fɔlɔ an bɛ taa ɲɛfɛ ayiwa Ntoba an ka thème filanan ye min ye o de y'an ye k'a fɔ SYNABEF mɔgɔw n'a bɛ tali kɛ banque baarakɛlaw ka taa se sɔrɔ sira wɛrɛw ma u tun ye grève kɛ mais grève kɔni a suspend fɔlɔ ka d'a kan ni PM yɛrɛ ye ɲɔgɔn ye jamanakuntigi ka yamaruya kɔnɔna na i hakili ye jumɛn ye a ko kan. Merci Traoré. Effectivement, jeudi tɛmɛnen à partir des horaires an y'a ye k'a fɔ ko banque baarakɛlaw ni assurance baarakɛlaw ani maa mɔgɔw ka baara ye ani station mɔgɔw k'u ta grève la 72 heures d'abord. Oui. Effectivement grève daminɛna. Mais moi en tant que médiateur ne ka souhait tun tɛ grève min ka kɛ. C'est-à-dire ni nin ko sugu bɛ kɛ jamana kɔnɔ je crois que syndicat ka a bɛ affilié ministère min na ministère ka fɛɛrɛ bɛɛ kɛ u ka sigi ka fɔ kɛ u ka bɛn kan dɔ kan ka grève éviter ni ministre b'a la k'a fɔ ko a b'a dépasser a ka premier ministre a k'u bila ka taa o fɛ yen nɔ pour que ka se ka ko désamorcer ka sɔrɔ a ma se kɛlɛ ma fɔlɔ quoi ni grève in Traoré ala ko tiɲɛ tɛ se ka don a fond kɔnɔna la parce que an mɛ ta dɔrɔn ni mɛ mun ye réseau kan n tɛna se k'a fɔ ko ni banque jɔ b'a la n tɛna se k'a fɔ ko ninnu jɔ t'a la mais n bɛ min dɔn kɔni grève in a tun bɛ se ka éviter. Ka éviter cogo di ni mun ye. Grève tun bɛ se ka éviter ni min ye n y'a f'i ɲɛna cogo min na k'a fɔ ko ni jamana ministre a tun ka syndicat mɔgɔw wele u ka sigi ka kuma kɛ parce que syndicat mɔgɔw an ɲɛ bɛ min na kɛnɛma dɛ k'u ka mɔgɔ fila minɛnen don mɔgɔ fila in c'est vrai ils sont justiciables u tɛ sariya sanfɛ u bɛ se ka minɛ mais mɔgɔ dɔ bɛ se ka minɛ mais basigi kama jamana kɔnɔ a tigi an bɛ se k'a tigi bila fɔlɔ ka ko ɲɛɲini moi je crois que an tun bɛ se ka tɛmɛ n'o sira fana ye voilà donc o ye ne ka faamu ye vraiment. El Bashir i bɛ se ka mun fɔ nin ko kan syndicat ka grève in hali n'a sɔrɔ a suspend a ma ban dɛ k'a suspend di donc o kɔrɔ u ka laɲini n'a ma sabati u bɛ se ka bɔ wagati bɛɛ i bɛ se ka mun fɔ ko in kan. O kɔni b'a jira k'a fɔ ko clairement SYNABEF mɔgɔw ils sont animés d'une bonne foi u ŋaniya ka ɲi parce que grève in nin dara grève dɔ fɛnɛ kan par rapport au même dossier ni o ye Ecobank mɔgɔ minnu minɛra ka u incarcéré message shift dɔ nɔfɛ on va pas revenir sur ça min tɛmɛna Ecobank ni Énergie du Mali ni ɲɔgɔn cɛ donc grève fɔlɔ dɔ tun kɛra u ye sitting u y'a dabɔ sitting yɛrɛ u ye sitting fɔlɔ kɛ fɔlɔ ne yɛrɛ tun b'o kɛnɛ kan et après u ye grève dɔ kɛ o kɔfɛ donc après u tilala ka o grève ko bila ka tila ka grève filanan lancer ka dɔgɔkun caman à l'avance ka grève kuma fɔ o la ça au bɛɛ pour donner la latitude au gouvernement maintenant qu'à examiner k'a lajɛ ce qui peut être fait par rapport à ça quoi parce que ne bɛ min remarqué mɔgɔ caman fɛnɛ ka jateminɛ fɛnɛ o ye quoi an ka tiɲɛ fɔ an ka magistrat ka teli mɔgɔ datugu fɛ kojugu parce que en réalité ne bolo enquête dɔw bɛ se ka kɛ k'a sɔrɔ a tigi bɛ liberté la a b'a ka baara la waati ni waati n'aw mɔgɔ jɔra la a y'a wuli a ka taa lamɛn et après ça maintenant il retourne à son travail n'a gɛnna k'a jɔ a la k'a tɛ taa kaso yɛrɛ kɔ a bɛ se ka minɛ et puis ba ye kuma dɔ fɛnɛ fɔ olu de ka domaine don ba ko ko nin ɲɔgɔnna faute n'a kɛra banque la olu de bɛ devant ta fɔlɔ ka enquête kɛ s'il voit que l'argent est en faute olu de bɛ nominali sɛbɛn d'a kan k'a bila kiiri ka bolo kan mais banque ta nin kɔfɛ Mali kɔnɔna la ko bɛɛ y'i kan to ko baara in taabolo ka ɲi bon moi je pense que ni grève kɛra l'état devait anticiper mais pourquoi attendre à ce que grève ka enclencher et après ka sɔrɔ ka négociation kɛ en tout cas voilà an t'o ɲininkali kɛ parce que chaque fois an bɛ nin ɲɔgɔn na i b'a sɔrɔ préavis bɛ bila ka jamana ɲɛmɔgɔw la sɔmi c'est ça mais o bɛɛ la i b'a ye grève u tɛ fɛn fɔ maintenant grève kɔfɛ i b'a ye de u ka laɲini ye min o bɛ sɔrɔ ka ɲɛnabɔ o de la caman bɛ k'a fɔ ko muscle ko don quoi i bɛ mun fɔ muscle ko o ye tiɲɛ ye parce que le 13 mars SYNABEF ye assemblée générale min kɛ bourse de travail la ne tun bɛ yen fɛnɛ i b'a kalama ko base u bɔra yɛrɛ de parce que INTM kɔfɛ ne ma na ni syndicat bɛ centrale bɛ yen nɔ min bɛ SYNABEF sanfɛ quoi i b'a dɔn k'u bɔra yɛrɛ de quoi et puis a yɔrɔ la base yɛrɛ de f'u bɛ kule u ko grève sans préavis grève sans préavis grève sans préavis base yɛrɛ de kulera mais SYNABEF ɲɛmɔgɔw u ma base mɔgɔ lamɛn o la sinon base tun bɛ fɛ o don yɛrɛ bɛɛ grève ka daminɛ mais u ma
à la main, ils ont donné le temps qu'à ce soit préavis blanc maintenant, qu'à ce soit ni barre ne fait pas. Donc jamana mangante ka mo de muscli bola pour que c'est que solution mais non amena. Moi je pense que c'est extrêmement grave par rapport à ça parce que ni fait là maintenant au conseil fait ou nous après on primature de folla ka boni ki wara ka fo ko grève ko asuswana bon après un sénateur mo ka déclaration ka fo point mun ko no point chama be no tara en compte. Donc dans les coulisses kuma chama fora antena se ka kuma du ka amba to folo olu ka la wala wati mina quoi. OK Alassane ameti fanfala la anya isna be fu préavis blanc fait ma boire la fu tali grève la wati mina o kera médiation ke wati la chama bala ko muscle ko do andu ya fene même Gabriel Touré mo ta fana kera ta wi la somni ke kunu ka layni ma sabati ko ta grève la parce que lu fene ayira ko binkeru kan donc u ka layni ma sabati u tara grève la fu tali grève la di solution sur la ka sura la o muscle ko i tient doa. Bon, c'est regrettable quand même que les droits des mouvements, la liberté d'expression, la liberté de va-et-vient, la liberté de mouvement, la liberté syndicale soient bafouillées. Parce que avec là, moi je pense que au on a quoi. Bon, quelque part, les syndicats est fait pour protéger ses membres. Bon, maintenant, chaque syndicat aller bas ka gelea do anaka toro eredo. On ne peut pas être spécialiste dans leur domaine. Puisque bararo ko c'est comme du konna quoi. Oui, du kono moko de kungui. Mais de façon générale, même si c'est ka don kodona ou fait, ani agliti ou fait, c'est que ni empêchement d'okera kanyeshin ou ka bara trabolo mama. Mais mon ko son imbe syndicat en ébullition. On doit se poser des questions. Bon, maintenant en gonbolo dangarema ke ou ka liberté ou là. Alors au ka ke c'est-à-dire il quoi mo to nimbera jele c'est des menaces quoi. Des menaces à la liberté. Ou ka mo to ou ka liberté kono hakia kono. D'accord. Anuka la yinu konna. Donc ni mo ni aka hakia boshala. Bon alors que ou donna jekulu kono de pour que ka o hakilata chaman kele. Parce que option ne ba kono. Bon, aka gelen ka foku da de len atode. Si tu touches à un de leur bon alors ka o ba do ka fo empiéter ça va piétiner ka sababa ke tabolo do de konnane. Diago de soulèvement. Donc on va pas en vouloir. Pour ajouter, il m'a eu canon de communication fini nango au canon de communication de grève malheureusement on a vu ces mêmes canaux de communication quand sur le terrain quand faut qu'on ait grève sur l'intérieur quoi ou tara station de est-ce que ou Luka ou Luka vous irez là ou bien elle va gérer c'est vous bête est-ce que moi c'est que vidéo non mais c'est grave parce que il va premier mia parce que beka web TV ou ouais mais web TV mangante ka tulu taka botasuma kan quoi ka ko to juguya quoi c'est pas le rôle de web TV quoi il m'a voilà c'est pas le rôle parce que c'est gars jamana voilà parce que observe que ça va bouiller ka ali tension to juga parce que ima ali sinabe fu mo kumara ou jabeli kero do la wa ka foko virement do be ka kuma syndicat ko ka ou sinabe fu ka gram ko ka so te fendo ala donc al na so ni gouvernement nous be kuma hal na so nous dusu falen nous mais nous nyaba virement nous me dire kuma transition to la nous lu ka kuma do fodo to ni métier on a même vu un environnement transition mena no ya non mais moi transition mena no on a même vu un environnement qui est sorti parce que grève bo sinabe fu la mena ka elma amadou numba reka on a même vu un environnement ayi signi dossier ka foko dossier do be amadou numba ka maintenant ou eko bank ni fin et puis mingra erreur na iba do diya jamana o jamana be non ka foko na nyona dossier be non ça na ka ni ampleur be soro ko polémique a la i ba soro communiquer be kala niveau de la ministère de la justice voilà même au ministère de la justice be kuma ou progrès be kuma ou be jamana édifier à dossier là mais quand il ne parle pas donc chacun y va de son commentaire be ya fam to mina be ba forte do mais est-ce que il tient est-ce que be ka kalama non, pas clairement. Bébé réseau quand même donne go bio. Ministre nous programme nous bébé réseau quand même donne go bio. Il doit pas attendre à ce que mon cas ou akil na chou ka ni koto envenimé ka ta fait ka jamana big là on a passé pour beaucoup aller continuer tout le bagila. Pour beaucoup ou te barla ou sara ta bara na bora propagande na do be to ka mieti mi na ka bluku mais na baraka do mo go be ça bébé bank joro jamana ko nala bébé docteur joro jamana ko nala bon na fra ko lu betara grève là ni ka so la do ko kelen fait est-ce que il n'est pas temps jamana ka faire ni na pour que malonga ok an bɛ alajɛ ka nɛgɛjuru sira di mɔgɔw ma arajo jɛka fɔ do an ka débat politique an b'o émission kɛnɛ kan n'aw bɛ fɛ ka weleli kɛ ka ɲininkali dɔ kɛ ou bien ka aw hakilinaw fɔ ka dafataw di aw bɛ se ka weleli kɛ 20 24 76 29 walima 20 24 99 24 walima 51 41 50 41 22 22 donc n'a y'o kelen kelen ta an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ n bɛ segin a kan 20 24 76 29 dɔ bɛ yen allo.
Oui, allô? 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 Oui, allô? Comment allez-vous? Basti. Amidou Djibo de Sebenor. Amidou Djibo, bismillah, Sebeningoro. Amifo. Adjarayen. Allah manikala befo. Adjarayen. Ma fa gagne ngali ga bra politique mo koyna. Aha, Alassane ou bien John. Mais nta do ma gele ni do. Alassane de do. Aha. Ni go ko parti ci le côté sare. Mais politique mo ko bora ka ibe ka kele ka bio. Ko ye sare de ya. Aha, donc coup d'état. Coup d'état. Politique mo ko ye min ke M5 ana ato. M5 mi ke ibe ka bi. Aha. Wa tra sare so ba ko te ya. OK, aywa. Enfin. Aha. Plana ye. Mais wa politique mo ko munu flene ga ta Algérie jamana na. Aha. Bon, c'est pas confirmé. Oti ko jelimba de. Bon, voilà, au moins a légacé batalati. Ah d'accord, voilà. Amen arabi bikla ki ga jabi sur 20 24 76 29 20 24 99 24 50 41 22 22. Allô? Oui, allô? Aha, bismillah. Camarade Traoré Anissou. Amba. Camarade Maïga, camarade Bill Traoré de l'autre débatteur de l'Ombala. Oui, Bill Traoré. Aha. Voilà, donc nous avons débat là, mais. Aha. Quand na aklina fitini pour akola parce que comment doit pour akere ka aina attention à tirer. Aha. A follow de kumani multipartisme ko. C'est vrai, la Constitution reconnaît le multipartisme. Mais la Constitution m'a fait que multipartisme. Constitution m'a fait que parti de Kourachi. Constitution m'a fait. Constitution m'a fait. On y fallait sûrement dire. On y fallait sûrement la charte des partis politiques. La charte des partis politiques est 61 article 2. Article 47 et article 48 au Kumana parti politique Chili Kamalikona. Oui, vas-y. Voilà. Donc, chaque des partis politiques reste Kumana parti politique Chili Kamalikona. Donc, dire que le parti politique Chili Malikona, que constitution m'a donné, nous voulons une constitution m'a donné, chaque fois m'a fait. Il faut le planer. Ode kafoko parti politique assisi afoko point kana para parti politique ndamaba o kana para parti politique ndamaba kane o te sega bali togo shira tant que ni parti politique reste sorti relecture makeko parce que sharia mu meta sitano kafoko point kana para akuma para ngani sharia mata kafoko ko parti politique ko point kana para ndamaba kandwa ali sunu sharia ko mu me parti politique de créer quoi. D'accord. Mais c'est dans le pour que nous ko parti politique ko assisi ko point kana para ko parti politique créera alors sur la première ministre nous quoi ani Ablaye Maïga le premier ministre Jorola ko tane mu ko ni ko nous ko chogale mu ko Ablaye Maïga mu ko ni chogale ta ko. D'accord Bill. Voilà, donc le gouvernement la ni moué. Le gouvernement la ni moué Traoré. On met sama ni moué ko démocratie ko. Ne veut faire quoi? Ne va pas akilina quoi. On va ça comme ça dit États-Unis du France démocratie ko là. Mais nous avons sur les démocraties jamana yere ko États-Unis démocratie jamana yere est-ce que Traoré États-Unis sont à bolodi ñama keni Arabie Saoudite est-ce que sont à bolodi ñama keni Kuwait ni Qatar ya d'accord parce que olu jamana c'est démocratie jamana élection c'est olu jamana ko d'accord Bill merci voilà. Merci Bill. Ame chance di mogorema. Allô? Bismillah. Ito ni jamu gabo min? OK, Jakarta bismillah. OK, il est parti. Allô? Oui, allô? Allô? Oui, allô? 20 24 76 29 20 24 99 24 walma 50 41 22 22 ni otamenyo kon soro jega fola. Allô? Oui, allô? Allô? Oui, allô? Allez, Kalimay. Oui, allô? Allô? Ito ni jamu gabo min? Traoré Abdurrahman. Abdurrahman Traoré gabo min?
Hein? 15 ans, beaucoup, bismillah. Mais attention, il y a tige. Allô? Constitution m'a fait moi aussi. Ko partout kachi. Allô? Bon, vraiment. État m'a dit mais faut qu'on partout tia. Vraiment, on a du mal à te comprendre mon kacha même mon retard. Allô? Il va tenter quoi faire? Allô? Allô? Ouais, bismillah, toi ni jamu gabomi. Ah, et de ma boy ici ça. Ah, ok. Bismillah, il betana et Jona. Bismillah. Jamanadenw filɛ nin k'a fɔ ko ka parti politique mɔgɔ ka tɔn ci o. O cili bɛ mun tiɲɛ politique mɔgɔ ye quoi. O cili bɛ mun tiɲɛ politique mɔgɔ o de y'i ka ɲininkali ye. Ok. 20 24 76 29 20 24 99 24 50 41 22 22. Allô? Oui, allô? Allô, bismillah, tɔgɔ ni jamu ka bɔ min? Musa Tolo ka bɔ Jigɔnikura. Bismillah, i ka ɲininkali jumɛn ye Tolo? Voilà, ne ka ɲininkali ye min ye. O parti politique mɔgɔw olu wulilen don ka jɔ ko sɔrɔdasiw ka fanga u bɛ ka sɔrɔdasiw ka fanga kɛlɛ quoi. Ne ko fanga in bɔra u bolo cogo di? Parti politique mɔgɔw fanga in bɔra u bolo cogo di? Ok, a faamuna. O dɔrɔn don wa? Voilà, ne ka ɲininkali o ye quoi. Ok. Qui tɔgɔ Tolo? C'est Tolo hein? Allô? Tolo, oui. Allô, bonsoir. Oui, bonsoir, ça va? Tolo. Boubacar Diarra. Boubacar Diarra ka bɔ min? Dumazana, bismillah. Voilà. Ne ka ɲininkali bɛ mun ko ale bɛ fɔ ka bɛn na mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ quoi. O jɔn ye? Toba. Toba. Bon, ale ka fɔ ka bɛn a kɛcogo man ɲi. U ko ale bɔ a la sɔnni a bɛ jamana ci. Cogo di? Parce que ale bɛ ka dɔ gosi, ka dɔ to yen. Ko a bɛ tigɛ ten. Ka dɔ gosi ka dɔ to yen. Ka dɔ la gosi, a bɛ ka politique mɔgɔw la gosi. Awɔ. A tɛ ka kuma fan dɔ in na. Fo ka bɔ tigɛ ten. Bon, politique mɔgɔ olu ko ko ye jamana ci. 80 milliards min dunna o, a dunna min? A ma dun transition na. Ayiwa. 80 milliards. Ok, il est parti 20 24 76 29. I ka ɲininkali taara a bɛ jaabi. Allô? Bismillah, i tɔgɔ ni jamu ka bɔ min? Jakarija Danbele Mamaribugu, bismillah. A kuma ka ca? A dabɔra o de kama n'a ɲaamina a ɲɛ bɛ sɔrɔ. Min ka di anw ye sisan, anw ye population ye. E bɛ dɔ bɔ i ka radio kan na. Anw minnu ye population ye. Oui. O tun b'o ka ɲama o kan ka transition tigɛ ko baara k'an ye fɔlɔ. N'an ka jamana kɛra an ta ye wagati min na u bɛ se ka na élection na. Sinon an mago tɛ élection na sisan dɛ. Ok. An ka dɔrɔn ni jiginna Algérie ka nafolo tiɲɛ politique mɔgɔ tun bɔra ka kuma na mɔgɔ si mɔgɔ ka kuma. D'accord. Voilà. Ok, merci. Ok. Dɔ bɛ yen, allô? 20 24 76 29 20 24 99 24 radio Jegafo. Allô? Oui, allô? Allô? Oui, bismillah. Allô, Jibril Samake ka bɔ min? Moribabugu, ok, bismillah. Bon, ne ka ɲininkali bɛ parti politique olu bɛ u ka bonya mara fɔlɔ Mali daminɛna 92 de yan. Parce que fɛn fɛn mana kuma 92 Mali bɛ depuis Modibo tun. Donc b'a fɔ an ka jamana ka taa ɲɛfɛ dɔɔnin quoi. Ok, a faamuna. Oui, 20 24 76 21. Allô? Oui, allô? Oui, allô, bismillah. I tɔgɔ ni jamu ka bɔ min? Oui. Somɔgɔw bɛ di? Baasi tɛ yen, alhamdulilayi. I tɔgɔ ni jamu? Usman Togola de don. Ka bɔ min, Usman? Ka bɔ Lasa. Ok, Usman Togola Lasa. Ouais. A ta. Mais ne bɛ ka cɛ min bɛ se ka pɛrɛn-pɛrɛnni min kɛ tan cogo la, est ce que ale bɛ se débat la fɔlɔ? Cɛ jumɛn? Min tun bɛ ka pɛrɛn-pɛrɛnma dɔ, cɛ min tun bɛ ka pɛrɛn-pɛrɛn. Pɛrɛn-pɛrɛn wala taa n'a ye quoi. Ɲininkali jumɛn de b'i bolo? Bon, ɲininkali min bɛ ne bolo, n'u ko k'u bɛ parti politique bɛɛ ci, ko ka dɔ b'o la, u b'a ci foyi tɛ bɔ. U k'a ci? Constitution ye parti politique
constitution kelen ko parti politique bɛ ci. D'accord. N'a ma ci min nafa de ye mun la n'olu de jamana ni ci tiɲɛ kɔrɔ. Ale bɛ ka Musa Tarawele ta min fɔ. Musa Tarawele bɛ fanga la o waati min na jamana tun ka ɲi dɛ. Ayiwa. A kun tɛ taa n'o dun ka fa sabatilen don école sabatilen don éducation tun ka ɲi. Ok. Anw ye lycée kɛ o wagatiw de avec les deux partis. An bɛ 11e na an ye premier parti kɛ yen nɔ ka taa terminal la ka 10e parti kɛ yen nɔ. Ok. An ka kalan tun ka ɲi an dun ka fa sabatilen don jamana sécurisé don. D'accord. Mais depuis démocratie nana a nana sen fili. Ok. Bɛɛ kɔnɔ ka tila ka jamana jigin diɲɛ kɔnɔ pewu. D'accord. Donc n'a ko kabini ni ninnu ko k'u b'a ci u b'a ci n'u dɛsɛra sɔrɔsiw de b'a ta kɛ. D'accord. U b'a ta k'a sigi kalan kan. Ok. De Gaulle ye 5 ans kɛ transition na. Awɔ. N'i tagara Washington George Washington c'était un ministère dɔ. N'i tagara fana fɛ non olu sɔrɔsiw de ma sira sigi sen kan ka kɛ net wa. Ok. Démocratie bɛ yenninw na wa. Awɔ. An b'an ka jamana nin jɔ. Ok. Ninnu b'a jɔ k'a kɛ. D'accord, a faamuna. O kɔfɛ dɔ bɛ bɔ parti politique la carrément. Ok, a faamuna. Ni dɔ bɛ b'u la u nafa bɛ min? Parti politique yɛrɛ n'i y'a sigi normalement ale de bɛ jamana kɔnɔdenw informer jamana kunkan ko la ka tila ka hɛrɛ sama ka na jamana kɔnɔ. Mais n'i y'u ye u bɛ ka nin pɛrɛn-pɛrɛnniba nin bɛ kɛ wari min bɛ d'u ma n'o tigɛra dɛ parce que i tɛ se k'i ɲɛsin parti politique mɔgɔ si ma k'a bɛ baara la u b'u sigi de gouvernement bɛ wari min di k'o di. Ayiwa a faamuna an bɛ chance di mɔgɔw ka ca ligne na an b'i bila yan an balimakɛ. Allo. Allo. Oui i tɔgɔ ni jamu ka bɔ min. Somɔgɔw. Baasi tɛ yen. I tɔgɔ. Traoré. Traoré 15 ans bugu bismillah. Attention. I ka ligne man ɲi vraiment an tɛ k'i ka kumakan faamuya an bɛ hakɛto ɲini k'i fɛ. Allo. Nba bismillah i tɔgɔ ni jamu ka bɔ min. Kulubali mama ka bɔ min. Bolibana bismillah. Awa sisan n bɛna hakilina damadɔ di ka sɔrɔ ka jaabi question dɔ poser. I bɛ ɲininka i bɛ taa n'o hakilina damadɔ ye joona. Voilà vraiment ne kɔni tɛ parti politique la mais tiɲɛ yɛrɛ la ko in kɛcogo a tɛ ka ne diya parce que mun na. Sɔrɔdasi minnu bɛ k'a fɔ k'u bɛna parti ninnu ci olu yɛrɛ mana sariya kɔnɔ fɔlɔ. Bon ni fɔra ko ka dɔ bɔ partiw la a ka ɲi mais olu bɛ k'a kɛ cogo min na k'a fɔ jamanadenw ka partiw ci jamanadenw bɛɛ ma ka partiw ci parce que olu taara concertation min kɛ sisan mɔgɔ 20 de bɛ don parti politique ye mɔgɔ 2 ye ne yɛrɛ bolo o tɛ hali jamana 1% yɛrɛ t'o ye fɔlɔ. Bon ni aw olu kuma la k'u ka partiw ci o cogo la vraiment ne bolo o t'a kɛ cogo ye parce que olu yɛrɛ bɛ ka taa position min na nin tɛ a ko taga cogo ye quoi. Ok, ɲininkali ye jumɛn ye sisan? Yɔrɔ ɲini mais o faamuna. Olu tɛ fɛ ka fanga bila o fɛɛrɛ de bɛ ka tigɛ nin ye. Ok, o faamuna. Ni parti bɛ di ni élection de ye ni élection sera ni minnu ma député sɔrɔ minnu ma maire sɔrɔ minnu ma conseiller sɔrɔ a bɛ se ka parti ci ni parti bɛ su o condition de kama. Mais kana dɔrɔn ka parti ci ka parti cili ka n'a ta nin cogo la a yɛrɛ dun nana fanga la position min na o man ɲi. Malgré que a ye effort dɔ kɛ mais o fana tun caman fana kɛra mun ma ɲɛ. D'accord. Ok. Donc fo mɔgɔw k'o yɔrɔ faamu u ka ko in kɛ ni hakili ye parti politique kelen ma jamana in cɛ dɛ parti ye jamana in cɛ waati min o y'a sɔrɔ sɔrɔsiw ne da bɛ fanga la dɛ a ma kɛ sɔrɔsiw ɲinɛ ma. Ayiwa. Ok. Donc jamanaden bɛɛ da bɛ nin ko in na. D'accord. Donc i ka ɲininkali ye jumɛn ye sisan? Jinɛ tɛ ko parti ye adamadenw yɛrɛ de maliyɛnw fana de don. D'accord. Donc i ka ɲininkali ye jumɛn ye o la sisan? Voilà bon n ka ɲininkali ye mun ye. En attendant n'u ye parti ninnu ci parti politique ka élection bɛna kɛ mun ye. Ok. En même temps n'u ye parti kɛ parti 5 ye. Est-ce que ni élection nana ni parti kelen ye fanga sɔrɔ. Parti tɔ ninnu tɛna fara ɲɔgɔn kan ka jamana kɛlɛ est-ce que o tɛna ni mankan wɛrɛ ye jamana kɔnɔ mun tɛ don min tɛ bi ye an bɛ fɛ k'o ɲininkali k'u la o ka jaabi di aw fila la. D'accord o faamuna Ami. Ok an bɛna lajɛ sisan ka mɔgɔ laban ta maa laban donc ka nɛgɛjuru sira ko jɔ yen. Voilà allo. Oui allo. Waalaikum salam bismillah i tɔgɔ ni jamu ka bɔ min? Mumun S Kulubali Bangoni Filabugu. Mumun S Kulubali Bangoni Bon i b'a dɔn an b'a la ka kuma parti politique kan ko an ka parti politique ne fɛ défaut bɛ maliyɛn bɛɛ de la o. Ni votew daminɛna bɛɛ de bɛ girin u tɛ jamana fɛ quoi bɛɛ bɛ girin ko wari de parce que parti politique maliden bɛɛ dɔ bɛ dɔ la. N'a a réunion daminɛna a ko ma daminɛ wa bɛɛ bɛ kɛ tilaninw na maliden de b'a bɛɛ. D'accord. Bon a ma kɛ sɔrɔsi ninnu ɲina. Ok d'accord ale ka nɛgɛjuru tigɛra donc nin tun ye mɔgɔ laban ye Maïga je pense que ligne ka ɲi tan sisan i bɛ don fɛnw kɔnɔna na
5 minutes pour que vous se gagnez à l'oujabi. C'est bon, ningali chara ningali famba abe alasko fanfe ningali kera jibrila samake ya ira ko alasko la ko ka tonje kulutuyi olu ningali ma janyo na ni mu ye Ousmane Togola au final ayini alasko la libi ko s'il demande la dissolution maintenant ko qu'est-ce qu'il faut maintenant au kabula jom na ke jumende sana ko parti nuchi anga no fly follow anya kana nyala mi nyona première question s'il te plaît ningali follow ko ga jamana kapa jamana ntui aka lafiya quoi kaba sura sutu ko barake o ye jibril samake ga kuma voilà bon ok vas-y voilà donc les gens anya fo kuma kono vas-y anya fo kuma kono politique ka rôle de ka mugo informer ka mugo sensibiliser ka mugo éduquer en tout temps et en tout lieu sur l'ensemble du territoire il fanga taw ma fanga taw ni yanga rôle ça un rôle régalien ni c'est anga bada donc le wati bela jene nanga ni baranke donc ka keni gelea ou bien noa na be démocratie kunga na be multipartisme kunga alors donc ambe kumuka donc takabolo la do afo kuma kono kuma foko ma fo mo chier officiellement ka ko partout ci et assisi be constitution be munyi ngali weredo ngali be war werede bo anga kesu kono kongo dum malion torolin donc anyeta akunela anyeta anafala donc pour nous c'est inopportun en ce moment précis au moment que comment dire le pays foyer mbi Mali qui dal fo kay commune info commune 6 mimbe le 3 repas normaux famille mba sura karo dutigi mimbe na bora sonda fe na ta fe ka anaka demba ka nyoyen gelea koso c'est une minorité qui fait l'opulence au détriment d'une majorité qui souffre énormément et puis les gens continuent à créer des problèmes alors que la gouverner à se prévenir gouverner c'est prévoir on est kanga jamana défi woro attaquer non on veut en créer d'autres problèmes mais quand la douti alors que wati ka tandika ma do e wole mu Amidou Djiboye ali ajine ka fo ka we yibeka kele ko e sharia yiwa bon mais ni ngal deke ibeka yaro monifu ya élu munu ya élu alors nebe mogo fait mogo mutume hôtel Maïva Palace la non loin de la direction nationale de la police les 67 partis politiques munu a élu wakati mina avec kele nebe mogo fait je suis le premier président qui a déclaré a fo mogo épée majorité présidentielle là ko tient ta enfant fait ibeka ne erreur ke yinga parti a déménimé donc now yé chenrere nyona devant tous les présidents des partis politiques de l'EPM na yé chenrere nyona o ka balaoula mais now manye fieu tiebe faore feminta o fanfela menale o minkera o jama famba parce que wakati bukanta o jama famba voilà o jama famba o tare tnye tien o do il y a la légalité il y a la légitimité donc jama famba mi yata plus de 97% au 97% de Maliens mogo wula no fe wakati mina parti kelema soro et regroupement kelema soro mogo kelema soro ka marche contre marche ke ka meeting contre meeting ke pour ibeka o ba ira ka fo anoga ka a geni min kera a tunaka kan o do parti politique chili ka be mun de tian wi hein aye ningal fana ko parti politique chili ka mun de tian wi parce que demo ika hakade do ika hakade fe on fe ne ga duci muso ni ndew ani ga demba ya ko ta fara duwere ka koko lamo alors que akila ta kodo mira kodo muna uta foko beka dum beci anga sinsa no sero ubi anga koko melekel dro ambe de malien ambe fakela ambe bakele ambe ga to kuruba kele ngono ambe muso nyoy ambe de nyoy ambe balma nyoy awanga to nyogonka mais muna eni bakele fakela nyogon muna be na ga dudo parce que abena ka tabolo abena ka media démocratie de bo garantie multipartisme de bo garantie donc Moussa Toloko ko aba fuka be fanga kelebi ka ye fanga perdre tuko de munya munyere fanga kila awla na ko nya be sera su kelebi ko munya to fanga kila awla aw politique mo ko mun da ci abulo non mo ma fam mo ni fi be fanga tatma do ki media do tula a media yi abse ka nyibulo abse ka tienbulo fanga be kalfa mo tate fanga yi ala be fanga di ika warta di ika ceksa di ika to fanga ta di ika ce ta di ma bon otmala na betila do mi fanana asebe ala fana ye ka tlila ati ninge to ati ninga jamna abadi joma jomi kada ere nebe misalata ko sana Sénégal à présent mimbe atma la fasa bagam de nyui mi balla ka ke président wori tunga la fasa do ma yaida ko ni ala sonama ko 2024 kale be aka Ousmane Sonko ta ke président mais ala kuma na mais ala tuma a ta fore
les derniers mots revient au Dieu et ala tun kelen ka ale de prévoir mais ale be kali ko ale be Ousmane Sonko ke président en 2024 ja ala kelen ka kanu ko ale be kali wala mi ta cham fan fa ale ni cham to ba ya ko la ke muye mama Kulubali ala yira ka foko mu ko ne ko fintigira ka were ko ils sont pas légitimes ko ba kele ko te kele ke chugo e be fuma ga korofo la mais comment il faut o tient do munu fle fanga la bi sont venus au pouvoir par effraction donc c'est comme vous donna fenêtre fait donc c'est pourquoi ça répond mingo menako politimo ibeka bi qu'est-ce que charia wa abo jabi parce que politimo ye minke abebe charia ko nala parce que la liberté de manifester meeting nous marche nous be droit constitutionnel le do politimo yo fe vege mena obebe charia ko nala désobéissance civile migra M5 kele ko nala abe constitution ko nala mais sur na kana minke maintenant ore charia sinon politimo ye ibeka bi constitution re charia ye voilà donc toba mu yo bokar jira wulil ke kayra ka foko i réconciliation médiation nga kito mo kiti ka foka banque ke ka dola ko shika dola kari doy politique mo très bien maiga oichi maiga maiga don ka foko maiga malma ke me question poser ma foka foko aramadi beniga akina tadu nete kam mo burujan te kam mo deme asali an équilibre sur de centre sur ni tiɲɛ na o la n'a fɔ ka kuma kɔnɔ an ka tiɲɛ bɔ an da ka tiɲɛ kɛ ka yira ka tiɲɛ yira mɔgɔw la an ka baaraw de an bɛ ka tiɲɛ yira mɔgɔw la o mais k'a fɔ ko n bɛ ka mɔgɔ dɔ buruja ka fɛn dɔ buruja non c'est pas ça mais Maïga dɔ ye question posé ko mun ye fanga perdre politique mɔgɔw bolo mais o question jaabi Alasko bɛ yan nɔ ni fɛn ɲuman dir'i ma n'i m'a minɛ ka ɲa n'a bin n'i bolo n'i ye sɛgɛn min kɛ a nɔfɛ a ɲinini na ni y'a sɔrɔ sisan i b'a minɛ ka ɲɛ quoi donc fanga binna bolo kun na dɛ n'a dira mɔgɔ sen na a ta an mago b'a la joona de a ka ɲi an bɛ kuma fɔ Alasko ka kɔrɔfɔ ban kuma kelen dɔrɔn bɛ yen nɔ ayi mɔgɔ fila y'a ɲininka laban in o bɛ tɛŋɔ alasan la ko en cas de dissolution quel sera l'avenir des partis politiques ni partiw cira aw bɛna aw ka ko bɛna laban cogo di aw bɛna mun de kɛ tuguni ka fara o kan o ye an bɛ bɔ kuma fɔ sabula wagati an tan ne bɛ se kuma laban min fɔ aw ye an bɛ wagati min ye ko bi ma Mali kura fɔ de Mali kɔrɔlen bɛ yen parti politique se ka ci o mais parti politique réforme se ka na parti minnu tɛ activité la k'olu bɔ yen ka organiser ka ɲɛ o bɛ se ka kɛ réforme se ka kɛ kɔnɔ mais n'a a dun kɛra de fana ko gouvernement ye kunfinw lamɛn n bɛ segin ka kuma kan k'a ci n'o kɛra ne y'a ye jamana o jamana kan ne y'a ye k'a fɔ le vent de la démocratie n'o ye démocratie fiɲɛba n'a wulila ni ma sen bɛ a cili la démocratie fiɲɛ bɛ taa nin ye. ok d'accord maintenant Alasko waati sera ka ban i ka kuma kuncɛ kuma ye jumɛn ye don nataw la a bɛna mun kɛ ayiwa n'i bɛ se k'o kɛ ka kuma kuncɛ ani ka kuma kuncɛ kuma très rapidement. don nataw la ni Ala sɔnna ma kɛrɛnkɛrɛnya la ne bɛ groupe dɔ dɔn k'o b'a fɔ ko les jeunes patriotes ani nationalistes convaincus u bɛ wulikajɔ la ka ɲɛsin Mali parti bɛɛ ma parti ma bɔ parti la. Ka se jɛkulu in bɛɛ ma ko u k'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ko minnu ye démocratie tu tigɛ mars 91 ko ka bonɲɛma segin ka ɲɛsin u ma sabula u ye bɛɛ fanga alors u ye ŋaniya ɲuman de ta ka ɲɛsin Mali ma n'o ye démocratie kunnafoni ni multilatérisme an bɛna jɔnjɔn ta jɔnjɔn bɛ wele ko diplôme de reconnaissance ali maa minnu fatura ni Alahu taala jɛra n'a ye o programme de bɛ sen na voilà donc o y'o taabolo donc kuma kuncɛ ko la an b'a ɲini gouvernement fɛ wulikajɔ min ni parti politique précisément IPAC n'a dirigé no Muntaka Tall fɛ bi groupe ma ne désigné n y'a fɔ salle kɔnɔ ye dɛ n ko invité no radio Jekafo la yan mais ma wuli olu tɔgɔ la invité n ka parti tɔgɔ de la bon IPAC yɛrɛ bɛna wulikajɔ kɛ ka média bɛɛ couvert kɛ notamment Jekafo bɛ don an ka répertoire kɔnɔ ni Ala sɔnna ma donc commission dɔ bɛna sigi alors commission in ni Ala sɔnna ma ale bɛna wulikajɔ kɛ fɛn min bɛna ni kumaɲɔgɔnya renforcer ani gouvernement cɛ u k'a dɔn u jugu tɛ ni parti ninnu ye wulikajɔ min kɛ mais o b'an ka rôle de kɔnɔ o b'an ka laɲini de kɔnɔ mais u k'u tulo kɛrɛbɔ si bɔ maliyɛn den kelen bɛ se ka taga premier ministre bara ɲɔgɔn kuma ɲɔgɔn ka taa ministre kɛrɛnkɛrɛnla bara o kuma tɛ Mali parti bɛɛ farala ɲɔgɔn kan ka taa sira min fɛ k'i ban k'olu jaabi o tɛ bɛn jamana kɔnɔ u ka segin u kɔ jamana ka basigi b'o de la k'an kisi Rwanda ma k'an kisi Burundi ma k'an kisi Somali ma sabula an fa bɛ yan de an baw bɛ yan de. ok voilà Alassane merci El Bachir ka kuma kuncɛ kuma ye jumɛn ye. président yɛrɛ de ye i bolo kɔrɔta k'a fɔ ko je jure de respecter de faire respecter la constitution de préserver les acquis démocratiques
et pourquoi bi parti politique ci kuma be sena alsa ambe ala de deli ala ka aklinma ala ko di anga jamana marabagaw ma ala ka basiki sabati anga jamana konna la kaye ka foko ambe kuma jamana kanu de yato ambe boso kana ansi yanno wala saka aklina ta di ante mo si jugala ante mo si ka fanga contrôle la ambe nyato mina ambe bori no fait peut-être kanga kuma foto abe se ka faria doni mais aklina juguni ngana jugu fu ta ko fait donc nan dona mo min gachila amoke akato ok merci ento bay ka kuma kunche kuma ok ambe fo travailler même il faudra peut-être avoir une question posée mais comme tant que oui parti politique à financement les amis faudront parti je suis pour à donner mais ka financement jo uka ke nous réforme ke ka adoga ka réduire akara duru ou akara tan peu importe donc on a fidèle mbetouin donc on a financement te là parce que na tera am se kana ne kolole parce que ni parti politique ni warta bolo ay wa ni watu min na autre qui entre qui sont do ou ska parti financier na ya fangata d'accord ay wa fana kolole fana koré donc même il va préciser qu'on est les Mali be parti farla nyonga né le président des partis du collectif des partis politiques pour le financement public. D'accord. Ablaye Maïga a un collectif bismillah chien fla. On est mieux placé. Traoré était bleu. Traoré. Donc ma faudra la square politique mo au kana ke dron ni politique masira ambauye. No bore avec tout nous entend mais ça c'est pas bon aussi. D'accord. Alors ce que je pense que donc ramena ñu sera parce alors ce que ka kuma be chugo mina comme kele chien kele te bo no ramena ñu sera kene wore kana la sona bon balma Maïga ika full laba wati sera awa seku ante seka bo kuma kono ambe politique ko ne de kan ma kashi ko ni abse kala sko ma me chamma me nga ayre baraka nyugo do sabla amna ko mine ngono muye bayni sangare ni alere yerde eli ko mine ko ndala ma chamma do yerde ko yerde kadri badu ko fali mandala ko me marako jamana ko no frakella anyame bishuna ayre ko ko ni bana ko ni amanya bayni sangare ni ale yerde che balin ko ba ko ni wa ko mine fene meri fene ko ndala ni ma fili ko ni merga délégué fe folo alere de fene anye ko so bi shuna ere ko mi ko ni ko bana ko ni manya mi do de kay ala ka daro suma shu ko ni be marako jamana ko ni watna na ko atoma na ka tugumna alo jaga fo nyama so ere to la ko bana ka tugumna na ko na funto dama ya sanga si ko da jumna e mali don ko ka voilà merci anye eri minute kile ñu konata amari ka eri la ta ko la bashi amo hagato ni ka fa ambal maw an sera ka min soro ka di awma anga débat politique kene kan bi shuna o de ni donc shuna nga mo lentuye ma saba bonyango a folo ntoba diallo do aywa ale be CDI la a flana o de feme El Bashir c'est un jeune leader avec katika o fi a donné no kusebe ale tu yanga ma wolele flana e samana o Alassane Dambélé Alasko ale be ola donc Alasko abe wole tindo donc amba afene fo ale anga ma sabana e je pense que Alasko fana politique moko do anga jamana konna na kusebe donc ni de tu yanga ma wolele saba en pumana babu min kan bi o de aywa feme parti politique ou ka charte relecture en pumana kan fo ka tase aywa flana sina bef moko ka choya en pumana o fana kan o mamba o belejelen fo minu wolele ke ambu fo minu masega an soro ambe agato yinike u fe ni puma boranda ya mi manye ne nga ma wolele ambe agato yinike au fana fe kada ka ambe aka onimisi wasambe antia ka mashi toro opma nala manga joana semeni wora ame nyon soro babu wore kene kan bara belele kalfalis no nga nyama la boa jabate au femi Ahmed Jakite ale bulut men ka krafajura ne Sékou Traoré ka fara Mamadou Maïga ka onde jamkan a présenter awi awni ci au ka kluma jola kambe merci